Ambalmao anga bi dongibaru akibaruya ulula seli bena damne ni femi o de kafo bana min be ni aye dunya labo kasro jamana yire be la halaya minano ye sungalo ye bele jelemba don kafo ale kalo asigi don sera wati ni la sa kabili karitamane mi anga jamana marabawo ye ku ye dabali ni fere kura do buluda ka kime uka bana min be na kembe ka dunya la sago la bi kosobe no ye coronavirus ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an y'a jiraw la k'a fɔ bana in jujɔna Chine jamana de kan u ka dugu min be n'o ye Wuhan bana in daminɛna ye de bana in ye mura bisigi ye kunkolodimi b'a la fari bɛ guwan a farigan fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ banakisɛ fɛ banakisɛ min n'u k'a ma ko corona o bana de ye kɛnbɛ ka ɲɔgɔn ɲa anw fɛ Mali kɔnɔ yan nin waati laban ninnu na juma tɛmɛnen tuma o tuma ni gwɛlɛya gingina faso dala n'o tuma dabali ni fɛɛrɛ kan ka tigɛ faso fɛ wala faso marabaw fɛ Mali bɛ se ka tanga cogo min o kolo dɔ sigilen don an fɛ Mali kɔnɔ yan n'u k'a ma ko Conseil supérieur de la défense nationale juma tɛmɛnen o faamaw u ye tɔnsigi kɛ o tɔnsigi fɔre waati u ko bɛna wale dɔw kɛ wale minnu n'u bɛna lamɛlɛli kɛ mun ka hakɛ la tubabu b'a fɔ de ma ko restriction o restriction in i n'a fɔ kɔrɔlen i yamaruyalen don ka fɛn caman kɛ i bɛ se ka bali olu bɛɛ lajɛlen kɛli la ka k'i mɛn kɔnɔguwan dɔ ma kɔnɔguwan in i bɛna bali fɛn minnu kɛli la tuma dɔ la ni balila olu kɛli la a b'i tanga ka bɔ kɔlɔlɔ dɔw ma ko Mali marabaw ko olu y'o dabali n'o fɛɛrɛw de sɔrɔ cogo min u bɛ se ka dansigi sɔrɔ bana in a bɛ ka buguni min kɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ ka maa caman minɛ ko dɔgɔfurancɛ kelen kɔnɔ coronavirus ye maa min minɛ a ka ca ni maa ba kelen ye anw faso Mali kɔnɔ kɔni o bali wale minnu n'u bɛ kɛ Mali marabaw fɛ u ko jɛn tɛgɛ n'a ye tuguni jama ka karama ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 50 kan yɔrɔ bɛ yen n'o ye ɲɛnajɛkɛyɔrɔw ye ani fiɲɛminɛ yɔrɔw ye jama bɛ karama yɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen datugura ka daminɛ kabini nin kalo in tile 10 n'o ye sibiri tɛmɛnen ye fo ka se nin kalo in tile 25 nata ma o siratigɛ de la sa yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ yan ni ɲɛnajɛw bɛ kɛ a yɔrɔ la o mana kɛ jamalajɛ sugu ye tile 15 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ko diɲɛ tɛgɛ n'a ye maa si ka jama fara ɲɔgɔn kan min jama hakɛ bɛ tɛmɛ maa 50 kan jamana marabaw y'a jira k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ dɔw fana bɛ tigɛ furaji min bɛ n'a bɛ se ka mɔgɔw tanga ka bɔ coronavirus bana ma n'o ye boloci ye o boloci o ji k'u b'a fɛ ka o kɛli caya Mali marabaw k'u b'a fɛ fana yɛrɛ tanga ninnu datugulan min bɛ n'o ye masque ye u b'a fɛ ko o caman di mɔgɔw ma falaki kɔni wari sara t'a la nka mun bɛ bali ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na ko kalansow t'a la kalansow kɔni o dayɛlɛlen tora min ye batokɛyɔrɔw ye o kɛra misiri ye o kɛra gilisi ye o ani sugufiyɛw olu sen tɛ nin ko la nin dabali ni fɛɛrɛ minnu na ko fɔra dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔni ko Mali fan si tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Bamakɔ ye ni a labatora mun kɔni tɛmɛna u ka ɲɛnajɛw fɛ u ka ɲɛnajɛ yɔrɔw la k'olu dayɛlɛlen tora nin y'a siɲɛ sabanan ye jamana marabaw bɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ka mu bali ku caman kɛli la kabili bana in a cokora an fɛ Mali kɔnɔ mars kalo san 2020 o dabali ni o fɛɛrɛ minnu tigɛra Mali fɛ kabili a kɛra i n'a fɔ a bɛ sari mɔgɔw kan bana in kɔni a ka maa minɛ ka teli kosɛbɛ sibiri tɛmɛnen n'o bɛna avril kalo tile 10 ma maa minnu tun bɛ yen ni bana ye minɛ Mali kɔnɔ o tun bɛ taa maa 11 ni 700 ni maa 5 bana tun y'olu minɛ o maa 11 ni 700 ni 5 minnu sara ka sabu kɛ coronavirus ye o ye maa 400 ani maa 5 ye jamana yɛrɛ dɔnnikɛbaa minnu bɛ yen ni olu ka baara ye ni ɲɔgɔnna ko kunbɛnni ye ani cakɛbondaso minnu sigilen don banabaatɔw olu ladonni n'u furakɛli la pɔnze dɔgɔtɔrɔ Yakuba Toloba ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don n'a dabali ni fɛɛrɛ ninnu kɔni kɛra labato fɛn ye tuma dɔ la a ye se ka dɔ bɔ bana nin na nka o k'a sɔrɔ a ka lawaleya tiɲɛ yɛrɛ la dalafɔli dama tɛ mɔgɔw ka a kɛwale ninnu kɛ
a ko ale kɔni ka laɲini ye fɛn min ye ni maa o maa kɛra minɛfɛn ye k'a sɔrɔ e bɛ nin baara in de kɛ k'i yɛrɛ labilali cogo la min ni jamana marabaaw ko tuma dɔ la ni maa o maa ni i sera k'i yɛrɛ minɛ k'i yɛrɛ tanga ko i na kisi ka bɔ a ma nka dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra faso fɛ n'a yera k'a fɔ maa o maa bɛ o dabali n'o fɛɛrɛ kankɔrɔ sɔsɔ olu yɛrɛ ni ɲangini ka kan i n'a fɔ fasiri lase sɛbɛn in kunnafoni lase bondation in y'a jira cogo min n'o ye professeur Yakuba Toloba o Toloba nka a bɛ fan dɔ fɛ ko tɔlɔ a mana bɔ sira o sira fɛ an ka yɛrɛ lamɛn. mesure min ta ne yɛrɛ fɛ mesure min yɛrɛ ka dɔgɔ parce que n'i y'a ye n b'a fɔ n b'a dɔn ko min caman bɛ k'a fɔ mesure min don a kɛra cogo cogo impact b'a la a bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a bɛ se ka maliyɛnw dɛmɛ mais hali n'o y'a mesure fɔ ni population t'a respecté faamaw fana t'a surveiller a ma nɔgɔn o kan ka kɛ de telle sorte ka respecté fɛn o fɛn n'i y'a bɛɛ respecté o kɔfɛ fɛn wɛrɛ de bɛ yen dɛ punition de bɛ yen n'o ma kɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ il faut mɔgɔ ka siran fɛn dɔw ɲɛ on est obligé matérialité ni ɲɛnabɔ foyi t'a ɲɛnabɔ fɛn min don an ka engagé population ka engagé faamaw k'u engagé bɛɛ de kan ka rôle jouer. An balimaw masikalo tile 14 tɛmɛnen bɛnkan tɛmɛna marifatigiw u ni ɲɔgɔn cɛ o marifatigiw ye jɔnni ye o ye donsow ye donso minnu ko u b'u sigiyɔrɔ lakana i b'a sɔrɔ donso a ka ca Ala fɛ dugu den dɔ don olu ka sabu kɛ Mali soldasiw u ka dɛsɛ wala u ka sɔrɔ baliya u kan ka taa yɔrɔ minnu lakana ka sabu kɛ u ni mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la n'olu ko k'u nakun ye diinɛ kɛlɛ ye ni tubabu b'a fɔ ma ko jihadistew ka kabila min ka fangabonda min sigin bɛ Masina ni o ye o ni Osama bin Laden bolola togola kɛlɛ bolo n'o ye Al-Qaida Maghreb islamique donsow olu ni ninnu de tun bɛ kɛlɛ dugu dɔ ko la o dugu minnu n'o ye Farabugu ye Farabugu ale bɛ ɲɔnɔ fɛ ɲɔnɔ yɛrɛ bɛ Segu mara la jamana marabaaw tun ye mɔgɔw ci jamana marabaaw tun ye mɔgɔ minnu ci ka taa bɛn ɲɔgɔnya bɛnko la u ka se ka ɲɔgɔn faamu kɛlɛ kun ye fɛn min ye kɛlɛ ka bila u maa minnu ni olu cira faso fɛ olu yɛrɛw kan ka dantigɛli kɛ pereperelatigɛ la yala bɛn kɛra fɛn jumɛnw kan aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ min ye Farabugu ani ɲɔnɔ mara ye mɔgɔ minnu fagara a bɛ maa kɛmɛ jate de u yɛrɛw ka cikɛkun ninnu tun jeninna maloforo kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye baganw ye o baganw labanw sonyana Farabugu ko a laban tun nana kɛ galomajira ye Farabugu tun daminɛna ka ca ni kalo 6 ye mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu k'olu ko olu ka kɛlɛ kun ye diinɛ ko ye kabili Octobre kalo tɛmɛnen ɲɔnɔ mara kɛlɛ tun fanga bonyana kosɛbɛ marifatigi minnu ko u bɛ diinɛ kɛlɛ kɛ n'olu ye u ka kɛlɛbolo daga n'o bɛ Masina ni u ko olu jigi olu nakun ye silamɛya jigiya ɲini ani silamɛw ka jigiya matarafali ye olu yɛrɛw ni Osama bin Laden u ka kɛlɛbolo min bɛ n'u k'a ma ko Al-Qaida Maghreb islamique olu ni donsow de tun karila ɲɔgɔn na décembre kalo in daminɛ furancɛ faga mɔgɔw tun ye mɔgɔw ci ka taa o cidenw olu tun ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔw ye a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mufa Haidara bolo o Mufa Haidara de taara gundo la u ni jihadisiw u ka jɛ ka kuma o jihadisi ninnu ne ko k'u ka kɛlɛ kun ye diinɛ ye olu ka ɲɛmɔgɔ ba fɔlɔ o ye Amadu Kufa ye u yɛrɛw kɔni ye dantigɛli fɔ ka jɛya a fɔra fɔ cogo min ko min ye Yada Gali ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a y'a jirala k'a fɔ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale de bolo ko ɲɔnɔ ye ko min ye ɲɔnɔ wolodenw ye nka dunanw tun sen t'a la ko Mufa Haidara y'a fɔ cogo min nin kɔni ye kɛcogo ɲuman ye laadala ni nin kuma sugu ninnu bɛ kɛ minnu bɛ n'o ye dugulenw ye yen sigibaw ye o daw tun tɛ don a kuma na nka zenata ko min ye Usama min ye Masina kɛlɛbolo n'u k'a ma ko Kabita Masina olu yɛrɛw tun bɛ yen nka sabu o kɛra Umaru Buhari ye ko ye Ndinuguka ye ale de kɛra cɛfɔ ani sirataamakɛba ye sabu ale ka dugu o dugu fɔlɔ de minɛna mɔgɔw fɛ minnu k'u ka kɛlɛ kun ye diinɛ ye k'u ye bɛnkan dɔ tigɛw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan dɔ latigɛraw ni ɲɔgɔn cɛ o ko ale tun bɛ wele papalikɛla ninnu fɛ o tun b'a wele nɛgɛjuru sira caman kan
cogo min sira bɛ dayɛlɛ Haut Conseil islamique du Mali ka cidenw ye olu taara fɔ kungo kɔnɔ ko a tile fɔlɔ ko ale ko a tun ma limaniya ka fɔ ninnu nana ka fɔ ko ale ni marifatigi ninnu minnu ni diinɛ kɛlɛ b'u bolo ko bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kungo kɔnɔ wa ka fɔ ko ale bɛ taa ka segin ka to nin na wa u sera burusi kɔnɔ waati min ko y'o sigi kɛnɛ jɛ de kan panpana u n'u kumana ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Umaru Buware y'a jira cogo min o sira de fɛ sa minnu ye ci lasela ye ko diinɛ marifatigiw u ye sira d'u ma u ye ɲɔgɔn ye kɔnɔntɔn de kɛ o ɲɔgɔn ye kɔnɔntɔn ninnu ko kɛra cɛfɔni kanbɛn min n'o cidenw tun cira Haut Conseil islamique du Mali fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra burusukɔnɔ yɔrɔw de la wa a ma kɛ yɔrɔ kelen koyi kɛnɛ kan min ye donsow ye o ni ninnu ye ɲɔgɔn ye 31 de kɛ ɲɔgɔn ye 30 nin kɔfɛ donsow yɛrɛw ka kɔlɛw u ka donsotɔnw bɛɛ lajɛlen o donsotɔn 12 bɛ o la nin bɛɛ bɛ ɲɔnɔ mara la olu y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don an bɛɛ lajɛlen an ka bɛn ka kan kelen fɔ tiɲɛ don ko gɛlɛyaw sɔrɔla yanni an ni diinɛ kɛlɛcɛw bɛ ɲɔgɔn ye an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kabila kelen de la i n'a fɔ Mama Tarawele y'a jira cogo min ko ale ye donsow ka ɲɛmɔgɔ ye Segu mɔgɔ caman ni tora la waati sera sa an minnu ye ɲɛmɔgɔw ye an ka cɛfɔ ni kanbɛn ni lafiya ni karama ni hakililatigɛ u bɛ se ka segin cogo min kalo 3 kɔfɛ kalo 3 ni tila kumaɲɔgɔnya tɛmɛnen kɔfɛ mars kalo tile 14 tɛmɛnen u ye lajɛba dɔ de kɛ k'o lajɛ senfɛ u ye lɛrɛ 7 de kɛ donso 100 ani donso 15 ani diinɛ marifatigi cɛ 200 ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka kɛlɛminɛw o don kofɔlen sa u bɛnna de ka fɔ mugu cili ka jɔ ko bɛn kɛra o de kan an ka Mufa Hayidara ale min n'ale tun ye Haut Conseil islamique cidenw olu ka ɲɛmɔgɔ ye nin kuma ninnu sigili ani nin bɛnkan ɲinini na ale ye min fɔ ko ni bɛn kɛra kan bɛn kɛra minnu kan kuma ninnu sigira cogo min a wolola jumɛn na pereperelatigɛ minnu kan ka fɔ jamanadenw ye Mufa Hayidara an k'ale lamɛn bɛn kɛra sababu min kan fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ n'o o kɛra bɛnkan sariti ye fɔlɔ pour que i y'a mɛn maa bɛ taa bɛ fɔ ka se ka sigi fɔlɔ parce que an bɛ taa waati min na donso bolo fara ka ca donso bɛɛ bɛ i b'a sɔrɔ dɔw kɛmɛ ka sira dɔ minɛ dɔw bɛ ka dugu dɔ minɛ i b'a sɔrɔ dugu dɔw bɛ donso checkpoint 2 bɛ i b'a sɔrɔ o tɛ ɲɔgɔn kalama yɛrɛ fan bɛɛ fɛ bon maa min checkpoint ta i b'a sɔrɔ donso ka coordination ba kelen kun tɛ ɲɔnɔ mais u bɛɛ sinanikaw bɛɛ n'i ka bolofara kun don an y'a ɲini fɔlɔ olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'a kɛ jɛkulu kelen ye ka taa sigi la parce que jadis fana ko ni sigi bɛ kɛ donso minnu n'u bɛ checkpoint na ni marifa b'u ani yɔrɔ donso ɲɛma dɔw bɛ dugu kɔnɔ mais u tɛ mugu ci yɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ mugu ci yɔrɔ olu ni minnu ye marifa ta n'u bɛ mugu ci yɔrɔ n'olu de bɛ sigi kan minnu ye donso tɔn ye n'u y'u ka branche politique n'u ka fɛn u b'u ka hakili n'u ka ciw lase olu bɛ se ka na ten dɔrɔn ko tɛmɛ mais ni maa min bɛ ci ni mugu ci b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ni sigi bɛ kɛ olu de maaw de kan yɔrɔ commune bɛɛ checkpoint ni maa kan na an fana ye baara in kɛ n'o de ye an ka baara n'i y'a mɛn kalo 3 baara la o ye donso bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'a don da kelen fɛ an y'o baara de kɛ sinon baara daminɛ la ne ta ko fɔlɔ mugu cira ne ka mobili la o donso fɛ o n'o b'a dɔn mais a y'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko su fɛ ko dɔ mana se mobili tɛ boli u kun b'a kalama ne taara kungo kɔnɔ parce que n ye sira ɲini u fɛ o la ne gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ a fɔra ne yɛrɛ ye jadisi parce que n bɛ tɛmɛ n bɛ taa foyi tɛ ka ne sɔrɔ ko n yɛrɛ ye jadisi dɔ ye nin bɛɛ fɔra minnu fana bɛ kuma lankolon n'u b'a ka ko tiɲɛ u taara fɔ fɛnɛ jadisi fana ye ko ne fana ye donso de ye ni donso de tɛ ka bɛ ɲɔgɔn bolo nin bɛɛ fɔra mais ne b'a dɔn ne dara fɛn min na depuis ma wuli n ko in ka di Ala ye cogo min na ko in bɛ kɛ ten an y'an sa Ala la ka ko in ni Ala fɛ kalo mana tigɛ cogo ne damba de bɛ tiɲɛ kan to Ala kɔ bɛ na Ala bɛ tila ka tiɲɛ bange quoi ko caman kɛra ka ko in tiɲɛ maa ye courage ta k'a ɲini laɲini min bɛ yen pour que sigikafɔ bɛ se ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la Ala nana an dɛmɛ bɛɛ nana faamu kumalankolon caman bɛ fɔ kana kɔrɔtɔ n'Ala ye wagati di dɔrɔn ko tiɲɛ bɛ bange quoi a tiɲɛ tilala k'a jɛya k'a bange a ma minnu y'u sigi Bamakɔ yan ko kana sɔn donso yɛrɛ nana faamu ani maa minnu bɛ yen k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw de ka mɔgɔw de bɛ ka sa anw de ka foro anw de balilen b'an ka forow la o ye dugu mɔgɔw ye quoi anw de balilen bɛ k'an ka ciw kɛ anw de balilen b'an ka forolataw la an ka foro de bɛ ka an ka foro de kana an tɛ se ka taa an ka forow la minnu sigilen bɛ Bamakɔ yan u b'u ka so kɔnɔ u b'u ka climatiseur la u bɛ yaala ka d'u ye cogo min na olu k'u sigi Bamakɔ yan k'a fɔ k'an ka nin kɛ u ko an t'u lamɛn o conseil nana ni bɛɛ hakilila min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko in diyalen don an bɛ taa bɛnkunkan na an bɛ se ka lafiya cogo min donsow nana sɔn sigi ma parce que anw y'a faamu depuis fɔlɔ degun min n'a bɛ filaw sɔrɔ degun min n'a bɛ bamananw sɔrɔ degun min n'a bɛ siya wɛrɛ sɔrɔ n'u sigilen bɛ yen o degun bɛɛ sɔrɔla de donsow ni
jadisu olu fila de marfatigiw ye kɛlɛ min tɛmɛn'olu ɲɔgɔn cɛ o degun de ye population sɔrɔ ni jadisu ye dugu maa dɔw faga donso tɛna se ka taa jadisu nɔfɛ kungo kɔnɔ olu b'a ye jadisu ni caman ye filaw ye fila minnu b'a sigida yɔrɔw la fɛnɛ bɛ taa bi dɔw bɛ taa kɛlɛ ta k'olu dɔw sɛgɛrɛ dugu dɔw bɛ yen u y'a filaw gɛn pewu ka bɔ dɔgɔ feere kun b'o la fila yɛrɛ tun se ka don dɔgɔ feere yɔrɔ o kun bɛna ni sababu min ye a kun bɛna ni siya kɛlɛ yɛrɛ ye n'a kun continuer la an ko ɲani ka ɲɛso o ma ko population minnu bɛ yen ko gɛlɛya misɛnnin min nana n'o sababu nana ni gɛlɛya ye o ye donso ni jadisuw ka kɛlɛ in o de nana n'o ye n ko an bɛ ɲɛsin k'o de furakɛ o de y'a to an ye ko in sinsin olu de kan parce que olu fila de marifatigiw ye ala y'an dɛmɛ fɛnɛ fu bɛɛ nana sɔn donso u tɛ se k'a sɔn n'u ka dugumaw tɛ dugu ni fɛn bɛɛ jɛra n'a ye taa sigi la talikɛli sigi la bɛn kɛra fɛn fɔlɔfɔlɔ min kan o ye k'a yira fɔlɔ fɛn min ye duguw ni ɲɔgɔn cɛ mugu ci min n'a bɛ kɛ bɛɛ ka mugu jɔ mɛ ɲanɔ tɛ jadisu y'a yira fɔlɔ ni sigi bɛ kɛ donso yɛrɛ n'u ka marifa kan na sigi bɛ kɛ kungo de kɔnɔ olu n'u ka marifa bɛ na o baara in kun gɛlɛyara kosɛbɛ donsow ma walima cɛman y'a fɛ k'u kana sɔn o ma fiyewu ko n'u taara ko maa min don dɛnɛma tɛ u bɛ maaw janfa kɛlɛ bɛ se ka bɔ a la mɛ an deba in taali min kɛ o y'a sɔrɔ an ye taali siɲɛ 5 ɲɔgɔnna kɛ kungo kɔnɔ an bɛ taa o sira d'an ma an ɲuman bɛ taa ɲuman bɛ sigi basi foyi t'an na u b'an kunbɛn ni nisɔndiya ni fɛ n'u ka marifa bɛ na u b'an lamɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ hakililaw la an bɛ tila ka ɲɔgɔn faamu an bɛ wuli k'a sɔrɔ basi si tɛ yen y'o min yira an na o ma tɔɔrɔ si sa anw ma su bɛ ko kuma dɔ k'an to kungo kɔnɔ u bɛ da an yɛrɛ kan ka n'an bila dugu tila ka segin ka t'u ka kungo kɔnɔnaw la u ma tɔɔrɔ si kɛ ka anw sɔrɔ sigi fana o ye lɛriw d'an ma n'an bɛ sigi kɔnɔ wagati min na olu kan ka mouvement ni fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ni gɛlɛya bɛ n'a la n'an ye sigi ka fɔ dama wagati min na wagati ni u bɛ mugu bɛ sumaya wagati donc o y'an yira na k'a fɔ u bɛ lɛriw min fɔ a bɛ labato quoi an ko donso ma a ye da o conseil la a ye na kungo kɔnɔ an ka sigi marifa b'aw bolo a ye marifa ta k'a b'a ka dugu lakana a ka maaw sara aw ma siran min na ka siran ka taa kungo kɔnɔ ne hakili la aw man ka siran o la a ye da o conseil la parce que lɛriw dira anw de ma an fɛnɛ bɛ garanti da aw ma yɔrɔ risque de an bɛ garanti da aw ma a ye taa kungo kɔnɔ aw bɛɛ dafalen bɛ taa aw bɛɛ bɛ sigi mais ala y'an dɛmɛ donso min taara sigi la le 14 mars 2021 dimanche dɔ a maa bɛɛ dafalen maa a bɛ se maa 150 ma a bɛɛ n'a ka marifa jihadisme fɛn nana fɛnɛ a bɛ se maa 200 ma u n'u ka marifa n'u ka mobili n'u ka moto an ye sigi kɛ anw minnu ye conseil délégation ye anw de tun ye bololankolon y'a la o délégation laban min n'o kɛra parce que fo n k'a fɔ musaba donna baara kɔnɔ yɔrɔ la n'o ye musa ka ba ye o délégation ɲɛmaa donna parce que n'i ye conseil sigicogo lajɛ ale ye secrétaire général adjoint n'o tɛ an ye délégation fila min kɛ les 5 ka taa fo les 31 délégation kan kɛ Yakubu Sibiri kun ye délégation ɲɛmaa ye mais o baara in bɛɛ la le porte parole fo ka se bi ma négociateur yɛrɛ principal kun ye maa min ye jusqu'à présent n'o bɛ maa min bolo o conseil tɔgɔ la o ye ne Mufa Aidara ye o ma changer n t'a dɔn nin y'a faamu parce que nin bɛɛ fɔ kun ye min no a ka walawala k'a faamu quoi ko in k'a faamu quoi n t'a dɔn nin y'a faamu bɛn kɛra nin baara in de kan donsow taara jadisuw taara an sigira à peu près heure 7 de 14h à 21h k'a fɔ kɛ dɔgɔ feere ni ɲɔnɔ jeunesse maa dɔw taara kɛnɛ kan ani dugu ni alimamu dɔw taara kɛnɛ kan parce que sigi kun ye donso ni jadisuw de fo ka taa nana bɛn sɔrɔ la fɛn min kan parce que dɔw bɛ k'a fɔ ko an ye bɛnkan dɔw ta ko ka jamana minɛ ka di jadu ma ka ɲɔnɔ minɛ ka di dugutigi ma o de y'a to depuis ko in daminɛ n ko kana politiser ko kana kɛ politiki ko ye parce que fo mɔgɔw ka nin faamu tɔɔrɔ min n'a bɛ ɲɔnɔkaw kan tɔɔrɔ min n'a bɛ jɔnɔ maraw kan maaw bɛ sa diɲɛ don o don u se ka sɛnɛ kɛ or que ɲɔnɔ ye sɛnɛkɛdugu de ɲɔnɔ tɛ jagokɛdugu ye dɛ ɲɔnɔ sigira ofisi tubabu fɛ de ko kɔlɔn don sɛnɛkɛdugu de don dugu fɛn fɛn bɛ yen i sigira sɛnɛ de kɔsɔn ni sɛnɛkɛla balila ka foro la mun bɛ yen kana kɛ diɲɛ don o don u bɛ ci maaw bɛ sa diɲɛ don o don dɔgɔ feere mara mugu min bɛ ci marifa min bɛ ci donsow ka marifaw o jeliw ka marifa a mugu fɛn fɛn ci a bɛ jatigɛ bila muso ni a y'a sɔrɔ maa muso kɔnɔma caman bɛ u kɔnɔ tiɲɛna a sababu la olu dɔw y'an sɔrɔ k'an to ɲɔgɔn an bɛ bɛnkan kɔnɔna la denmisɛnnin caman fɛ jatigɛ fɛ a kɛra gɛlɛya olu la denmisɛnnin dɔw bɛ yen tellement u commencera ka dege marifa la ni mugu ci kɛra dɔw bɛ bere yɛrɛ ta ka fɔ k'u bɛ bɔ k'u bɛ taa jadisuw kunbɛn bon yɔrɔ maa min bɛ n'i ko ser'o ma bololankolon ka beretigi k'a bɛ taa marifatigi kunbɛn maa b'o su dan yɔrɔ dɔn o de y'a to bɛɛ jɛra n'a ye o bɛ lafiya yɛrɛ de fɛ donc bɛn kɛra fɛn minnu kan bɛnkan fɔlɔfɔlɔ mugu ci min bɛ donso ani jadisuw cɛ mugu ka jɔ ɲɔnɔna mara bɛɛ kɔnɔna la ɲɔnɔna mara bɛɛ kɔnɔ jadisuw tɛ mugu ci donso tɛ mugu ci o ye bɛnkan fɔlɔ ye bɛnkan filanan nafolo minnu n'o tiɲɛna donso de yɛrɛ de ɲini han ani dugu mɔgɔw olu de nana n'a o proposition ye fɔlɔ nafolo minnu tiɲɛna maa minnu sara foro minnu jenina fɛn fɛn kɛra n'o kɛra tiɲɛni fɛn ye bagan minnu tiɲɛna bɛɛ ka yafa olu de ka proposition fɔlɔ ne b'a n'u ka proposition de
anye ko de no ama ni promotion shido mashida afora jadusu fene u fene ko ku jera no e feno ba kono no kun fara kunu reclamation ke akumesigi gere parce que na fora sa e keleke ko beka fo sisa nga shumi ta kera ni songo sara be jadusu fe e nga mafra ni jotele ba ni songo sara cheni munun kera gun kote bela be nga mafa population do ma chama fene fagara na folo mun chiena foro jenna mishutara bon na fora beki tasigi akume gele adoni kwa parce que minta ba bolo singadi me minta ta bolo dun o promotion min kera beso no oma na fora kele kera ni be ya fara abe kele bani abano ya be jera no e sharti sabana femi ye donzo ganyini fen oluga kungo kono akatoka mso nuga demsenu nu fe ukata kungo kono katuka logo jela nyini parce que okunse kata kungo kono kele kono nala katuka logo jela nyini kungo kono nala kana ke kanu ka fionke anuga se katuka furula uka furuka labla ukatuka furula jadusu jera no e jadusu ye mindu yoroni mindu o yorola o e furu kono na yiri kene femi uka kungo la kanali koso ukana yiri kene utike funa asoro yiri min nabe tike ka ke dabakalai ka ke jili kalai ka ke nibe so gloma o yiru uko lutike yiri minbe yiri kene minbe ni ba furabulu tike iga sokono bagaw kana da ama uko lutike no bora ukana yiri kene tike benkero uka donzo ara fene kono yiri kene tike o te donzo yako kungo la kanali o be donzo yako no ka koro depuis Clemana benkero uka velo te benga sabanai benga nani na femi ye sisa jadus fene ya nyini kele mi na tigera ni komin kera flawla ya préciser flawla ni flaw ni bamanon sira nyogoma ni femi ya kidi ko oroi parce que o de ato mo ga fem so o tetie nye kwa shara kona na yoro mina weni yoro indi komin na temena flawla flow ni bamono nyokonje walma flow ni shara nyokonje ni kiti kobala ukato o kiti kasinga tol jadi suma o kofe benga no temano ni flow che nu yera benola olu sente dola date dola feme kiti ko fene ye olu yera ka koro mamunu be kiti tiko ka dugu kono ani mamunu be kiti ko nyena buka dugu kono u yera be se ku ka kiti tiko tike chokola mesegen yorenga parce que polémique chama ne be ka duni ko ina mo ka fam kiti yorola ni gelanda na flow ni bamono che ka kera kiti ko ye ni nyokonye nu benamina soro kiti te problem to la mais nakara kiti ko ye ukwato ukiti kasinga to ulu jadi suma ulu ko kiti tike mais benwa manati ngoni flow che nu benola unukonche ulu ka bashi to la udate dola o kofe uka dugu kono kiti betike tike to la ka koro uka kiti tike to la ulu dato ola mais ni dugu mo min ko sisa parce que benga koro ko metani nga kiti ye jadi su ka tu yoro nyini ko temana ni mado che metana kiti jadi su fi volontairement ya boire de la mawajibia kuma wajibia mashi kika tan kiti ulve kataka kiti mo wajibia mashi awro ke yoro mina ya nyini ko flauta et puis ya nyini de sonkero uma ibo famu anga siki konna la ibo famu ni mie flow ni bamano bebo do mishitigi ni Senegala aka furu kono ubedu nyokona kumabe ni kiti ko nana ala kakoro ayoro nunu na parce fo mo ka feno famu fanga kiti do ala yoro ina be sanna madobo de donzo de be kiti tigeyi tierela parce que donzo mba dugu la kiti beta kata donzo fe ni flow ka mishidu na no tana donzo fe donzo munumbe nu ye fenke ube afo flow ye sisa ka fo ko mishimi na do na furola baro be se ka wardo fo ko fenko sara ko flow ko sara maro la flow ba ko kiti chokola bon ita soro furo ulwe ga ina na espèce digaro ba ka titme wa muwanka mano abe fo dunzu ka be fulu ku la million kelen sara wala million fla sara chini mingere ba sura timo wa ngo wa bidan wa biduruka abta fo ku million sara o mina ni sababu ga ni gela chama o da to ko no kiti nana uluka doma parce que o determine be anga démarche kono la parce que tako minke po kono fo ka ta se farabugu libéré ma be na chien kono yoro yini ma sigira chien kono to kuma chama yo bwa kono nyana ka ben soro sababu na ni gela yo da se luma ni yoro inde la folle côté chimar parce que aso nu kuma ngwante ma ngonche donzo utanye fa be chukum na flo utanye fa kera kuma amu ngonche parce que ni tara nyol la me ben ko nala ibna la sinu ma flo nyana ka ta be ngana ko dmisen chaman glana flo nyana mta ben keneka donc we amta ben keneka fe be ko determination na aso parti be ba kalama akila mun be mima determination na kwa donc kidi yoro la usono oma dugu mo donzo ma bashi yo ola dugu mo re u ka kitu be tike chukum na ka koro u ka ko be nyana bo chukum na ka koro u ko nyana bo kadu
cogo mina olu date do ma imposer dugu kan c'est tiɲɛ ma no imposer dugu kan ni maa min bɔra a yɛrɛ ma sisan parce que kiiti bɛ tigɛ maa fila de fɛ ye donso bɛ kiiti tigɛ maa bɛ taa n'u ka kiiti donso fɛ u bɛ taa dɔw bɛ déplacer u yɛrɛ ma ka taa n'a jihadu su fɛ parce que fanga yɛrɛ tun tɛ yɔrɔ in na fanga tɛ yɔrɔ min na i bɛ se ka kiiti tigɛ n t'a dɔn nin ya fanga ka dɔgɔ a yɔrɔ la quoi bon o bɛ faamu parce que basigibaliya ni insécurité min bɛ yen o bɛ faamu quoi parce que tiɲɛ na an ka jamana faamaw fɛnɛ ka kan ni protection ni lakanali o bɛ faamu hakili b'o faamu quoi alamaden i lakanali tɛ yɔrɔ min na n'i sigira yen i ka taa masiba to o ma nɔgɔn quoi yɔrɔ i b'o faamu ko bɛ tɛmɛ ninnu maa min bɛ yen fɛnɛ n'a u y'a bu yɛrɛ k'u bɛ taa n'u ka kiiri olu fɛ yen ko min tɛmɛna olu ɲɔgɔn cɛ o tɛ filako o tɛ bamananko ye n'i taara olu sɔrɔ sigiyɔrɔ k'a fɔ k'u ka kiiri tigɛ a tigi taara n'a yɛrɛ ye o mana kiiti min tigɛ dugu mɔgɔw fɛnɛ ka jɛ n'u ye u bɛ se ka na alimami ni kodɔnna minnu b'u fɛ yen n'u y'a kiiti yir'u la n'o y'a sɔrɔ a kiiti tilennen tɛ u bɛ se ka segin k'olu wele n'a tilennen tɛ u b'a la tilennen n'a ni ala ta bɛ ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya nin de ye kiiti tigɛ kan u bɛnna fɛn min kan est ce que wajibi exigence donna nin kɔnɔ wa fɛn min ijabu donni ye o ye jihadistes fɛnɛ ka condition ye olu y'a yira k'a fɔ ijabu an bɛɛ b'a dɔn maa ma ye silamɛ ye musow ka sutura n'u ka ijabu donni kuranɛ haya don wajibi don dɛ n'i m'a kɛ dɔrɔn i m'a kɛ n'i ye silamɛ ɲɛnama ye quoi olu sigilen bɛ yɔrɔ mun na parce que yɔrɔ dɔw b'olu bɛ yen n'a ma ɲa ni ɲɔnɔ dugu minnu dugaw feere ni dugu minnu bɛ yen n'u ka musow bɛ taa o kungo kɔnɔna la lɔgɔ ɲini na u taatɔ k'u fali sutura ka taa yen yɔrɔ la ka t'u ka lɔgɔ ni ka fɛn ɲini parce que o y'olu ka diinɛ faamuyacogo taabolo ye n'u ka lɔgɔ ɲini kɛ walima tɔw ka ci la u bɛ segin basi foyi t'a la mais k'u yɛrɛ labila ka farikolo da kɛnɛkana ni fɛnw na ka taa yen mun b'a dɔn a tɛ bɛn olu ma u bɛ kangari da ye o parce que u b'a dɔn o tɛna bɛn olu ma fo o fɛnɛ ka faamu quoi n'a bɛ sigi la bɛɛ b'o dɔn o y'an ka sigi ko dɛ alamaden ka min bɛ bɛn ma min tɛ bɛn a ma i b'o latanga quoi o ye fɛn wɛrɛ ye quoi o ni jamana ka sariyaw tɛ fankelen fɛ quoi mais n'u b'u ka dugu kɔnɔ olu ta wajibiya o kan dugawfeerekaw ni fɛn minnu olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ olu ka musow n'u ka fɛnw u bɛ kunnabiri ni disaw bolo u ka musow suturalen don tiɲɛ yɛrɛ kunna n'i donna dugawfeere i b'o ye quoi i bɛ muso bɛɛ kunnabiri datugulen ni fɛnw don u tɛ finifin kɔni don mais i bɛ ijabu min dɔn i t'u kunsigi lankolon ye hali denmisɛnnin i b'a sɔrɔ a kunsigi datugulen don suturalen don i b'o faamu quoi parce que a bɛ komi u ye diinɛ faamuya quoi o ko o tɛ baasi olu bolo a kana kɛ wajibi de y'u kan ninnu fɛnɛ y'a fɔ non an ma wajibi an ko n'an bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ bɛ faamu maa ka sigilen bɛ yɔrɔ min na a bɛ tiɲɛ ka a tɛ tiɲɛ kan sa o hali ni du ta luwanse la ni e donn'a kɔnɔ a bɛ ɲini dutigi fɛ e min luwanse i bɛ du kɔnɔ wagati min na a fɛnɛ k'e ka hakɛ tanga o wagati sari ninnu ye fɛn dɔw bɛ yen kodɔn baaraw de ye quoi hakili kan ka se k'olu faamu bɛnkɛ dɔ problème ma k'o la o ye jabuko ta yɔrɔ ye fɛn min ye olu ka wajuluko ye gɛlɛnnin donn'o o yɔrɔnin na u ko olu bɛ wajulu kɛ parce que nin yɔrɔ dɔw filɛ nin sariya ko o ijabuko ani wajuluko n'a gɛlɛyar'u ma n'aw gɛlɛyar'u ma yɔrɔ min na o conseil b'o trancher quoi ni o conseil y'o trancher côté fila bɛɛ bɛ jɛ ni o conseil ka trancher fɛnɛ wajuluko gɛlɛya nana n'u nana fɔ ko bon olu bɛ wajulu kɛ olu ye marifa ta u ka diinɛ laseli de kama u ka dawa don donc mais n'u bɛ taa dugu kɔnɔ fɛnɛ comme olu n'u ka marifa de bɛ yaala u ni marifa bɛ don dugu kɔnɔ o kun gɛlɛyara dugawfeerekaw ni donso minnu kuma ka fɛn na olu ko bɛnkan na a fɔra donso n'u ka marifa bɛ to ɲɔgɔn na an y'a ɲini fɛnɛ ko donso kun y'a ni donso ka fini bila pour que u ma fini ko fɔ a tant que fini pour que k'a yira k'a fɔ n'u ni maa minnu donso min bɛn kɛ u ni mɔgɔ kana se ɲɔgɔn ma an yɛrɛ do trancher k'a fɔ fini ko comme aw y'a fɛn min fɔ ni bɛn kɛra ɲɔgɔn kɔnɔna la a bɛ komi bɛn kɛra n'o donso bɛɛ cɛ aw kana fini ko kɛ exigence parce que o kun gɛlɛyara donsow ma sɔn kɛra o ma donso n'u ka fini bɛ to ɲɔgɔn na n'o tɛ olu m'a fɔ donso ka marifa bila donso fɛnɛ m'a fɔ ka marifa bila tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ tora n'i ka marifa ye nin ko nana min kɛ n'a fɔra ko olu ni marifa tɛ se ka na dugu kɔnɔ o kun gɛlɛyara mɔgɔw ma pour que a kana kɛ olu fɛnɛ k'o tɛ se k'o bila parce que olu ye diinɛ laselaw de wajibi y'u ka diinɛ lase o conseil de y'o trancher f'an k'o fɛnɛ fɔ quoi parce que tiɲɛ dɔ bɛ n'a nana f'an k'o fɔ quoi maa min bɛ n'a ko a bɛ taa wajulu kɛ misiri kɔnɔ misiri ala ka so de maa tɛ se k'o bali dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi mais kɛcogo i bɛ jɛn ɲini misiritigiw de fɛ an b'a fɛ ka na wajulu k'aw ka misiri kɔnɔ wajulu caman bɛ seli wagatiw furancɛw de don miniti 15 miniti 20 miniti 30 wajulu bɛ heure kelen kɛ seli wari dɔ o ka dɔgɔn kosɛbɛ k'a to jadisuw kana n'u bɛ na u ka dugumɔgɔw averti k'a fɔ an b'a fɛ bi an bɛna wajulu kɛ aw ka yɔrɔ bɛn kɛra min kan dugu y'a ɲini komi u bɛ taa dugudenw informer u la komi u bɔra kɛlɛ la kalo kelen ka di o kɔnɔna la u bɛ dugu yɔrɔ kalo kelen kɔfɛ u bɛ se ka n'u ka wajulu kɛ bɛn kɛr'o kan u n'u ka marifa bɛ se ka na u bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ n'u ka marifa bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hali n'an kun sigilen bɛ kɛnɛ kan bɛɛ n'a ka marifa kun bɛ yen u b'u n'u ka wajulu kɛ n'u tilala u ka wajulu la u bɛ taa bɛn kɛr'o kan bɛn kɛra fɛn min fɛnɛ kan o ye fɛn min ye sisan kalo kelen kɔnɔ jadisuw kun bɛ fɔlɔ sisan u nana sigi fo dugu dawolo yɛrɛ la fɔlɔ u kun bɛ fo dugu kɔfɛ kungo kɔnɔ de kilo 50 kilo 70 o ye donso de ka ɲini fɛn ye komi ni bɛn kɛra u sigilen bɛ yɔrɔ min na u ka segin ka t'u o yɔrɔ la olu ka dugu dawolo ni foro dawolo ninnu u k'o bila sadi u nana u ka base misɛnmisɛnninw sigi a yɔrɔw la quoi jadisuw y'a yira ko ni olu nana ye kɛlɛ de donn'u ni ɲɔgɔn cɛ fitinɛ d'olu nati ye n'o tɛ u kun tɛ nka yɔrɔ olu bɛ san 6 bɔ u bɛ ɲɔnɔ kungo kɔnɔna ni fɛnw na u ma se maa ma u ni maa ma se ɲɔgɔn ma yɔrɔ n'u bɛ t'u ka wajulu la u bɛ se k'u ka wajulu kɛ dugu kɔnɔ u bɛ tila ka bɔ
donso ni mama se ɲɔgɔn ma o ni donso ka fɔ ɲɔgɔn de sera ɲɔgɔn ma o de nana ni kɛlɛ ye ni bɛn kɛra olu bɛ sigi u taa yɔrɔ la parce que olu tɛ yɔrɔ kelen ko tɛ sigi yɔrɔ kelen yɛrɛ olu bɛ taa yɔrɔ la yɛrɛ o tɛ problème ye quoi donc olu u jɛra n'o ye quoi ani kalo kelen kɔnɔ komi gɛlɛya bɔr'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan si kana don si la fɔlɔ jadusu n'u bɛna dugu kɔnɔnaw la u ni marifa ni fɛnw kana na dugu kɔnɔ fɔlɔ u kana girin ka don dugubaw la fɔlɔ parce que siran bɛ kalo kelen ka ta o kɔnɔna la k'a ye fɔlɔ bɛɛ n'a sabatiyara mɔgɔw mana da ɲɔgɔn na donc mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na bɛn kɛra o fɛnɛ kan parce que mɔgɔ bɛ ka kalo kelen ko kɛ i n'a k'a silimɛ farabugu ko de la cɛ condition misɛnmisɛnninw de b'a la pour que mɔgɔw bɛ se ka hakili sigi aw bɔra kɛlɛ la aw ka se ka da ɲɔgɔn na yanni aw bɛɛ ka dɔrɔki ɲɔgɔn na parce que maa dɔ bɛ jadusuw la minnu tɛ faamuyali kɛ kosɛbɛ dɔw bɛ donsow la minnu tɛ u ka teli quoi marifatigi min n'a ka teli n'aw donna ɲɔgɔn na teliya la ko fitinin kɔrɔ marifa bɛ se ka ci côté bɛɛ jɛra n'o bɛnkan min n'a kɛra kɛnɛ kan. Jalimaw n'a tun y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in firi waati utukalo tile 18 san 2020 bɛn tun bɛ minnu bɛ n'olu tun y'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bila n'u ko kulu ma ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques olu ni sɔrɔlasi minnu ni olu ye IBK ka fanga in tɔ paro n'olu nana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye n'o kulu tun ye comité national de salut du peuple ye a kɛra i n'a fɔ ninnu kulu fila sɛbɛkɔrɔ fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ e k'u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a n'a ɲɛ tuguni wa siraw tigɛlen don ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ ka taa kuntilenna minnu kan maa bɛ se ka bisikiya ka fɔ ninnu a ka gɛlɛn fo maa ka se ka don ni ɲɔgɔn cɛ wala hakili ka se ka falen u yɛrɛw ka fɔcogo la n'o ye minnu bɛ yen n'u kɛra sabu ye ka IBK ka fanga in kɛlɛli daminɛ u ko olu ka lajɛw caman tun bɛ senna dɔ lajɛ in kun tun ye fɛn min ye o ye fanga in bɛ ka taa sira minnu fɛ n'o ye furancɛ fanga ye olu yɛrɛw ka kuntilenna ye fɛn min ye u b'a fɛ jamanadenw ka bɔ u ka kuntilenna min kalama n'o ye malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka laɲini ye o kuntilenna kelen k'u ye barosigi kɛ barosigi in kɛra Jabil Bitar ale ka daga la sogoni kɔ radio ɲɛta ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ ka se bi ma an tun da masa ma kibaruya ninnu filɛ. An ka militant sɛgɛnbali ɲɛnabali foli ye aw ta ye n'i y'a mɛn comité stratégique cɛ dɔw de sɔnna muso dɔw de sɔnna denmisɛn dɔw de sɔnna ka jɔ ka kɛ comité stratégique fanga ye terrain kan an b'o foli kɛ aw yɛrɛ ye ala k'an n'o sara. Ka bɛɛ lajɛlen fo an ka wulada in na kunnafoni di kɛnɛ kan min n'a bɛna tali kɛ ko maliyɛndenw wulila le 18 août sinon depuis le 5 juin 2020 n'o de wolola rassemblement des forces patriotiques la o wulikajɔ in n'a kun y'a kɛ kun min kama anw ka laɲini kun tɛ ko minnu bɛ ka fanga tɔnɔ dun ko ka falen don o la dɛ anw ka laɲini tun ye ko fanga maracogo de ka yɛlɛma nka bi minnu nana le 18 août k'u nana ka na an ka kɛlɛ kun cɛ k'olu sɔnna an ka hɔrɔnya ni danbe ani tilennenya ani malikuratɔ kɛlɛ ma k'olu n'o baara waleya anw y'a ye fɔ ni min farala gɛlɛya kan fɛn ma bɔ a la ka se bi ma o de la an ko k'an t'an bolo sigi o hukumu kɔnɔna na o bɛ jateminɛ anw ka nasɔn segiw kɔnɔ o bɛ jateminɛ sugutaga siraw la o bɛ jateminɛ anw ka jiginɛw kɔnɔ o bɛ jateminɛ kabini jamana yɛrɛ kɔnɔ hakilisigibaliya o bɛ jateminɛ ka taa gɛlɛya min talen bɛ ka an sɛgɛrɛ an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen na an'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka dugu kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ne anw b'a kalama gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ bi kabini dɔ farali la fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o ye dunta ye olu sɔngɔ kan o b'o waleya o la anw y'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko anw dar'a la k'a fɔ ko kɛlɛwulikajɔ min n'an tun y'o boloda ko M5 RFP k'a fɔ ko kɛlɛ ma se a dan na anw nana ye k'a fɔ jamana yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni o y'a sɔrɔ ko wulikajɔ kɛra ko k'o mara falen ni somɔgɔko min kun yera ko kɔnɔna na ni maa min n'o bɛ ta ka bila teriya sira la jɔyɔrɔw la kɛlɛ kun kɛra o min kama fɔ min farala o kan bi sinon o ma bɔ a la a b'o cogo la ka na se jamana politiki baara taabolo ma démocratie a ye wulikajɔ kɛ laɲini minnu nɔfɛ jamana kɔnɔ ni o de ye jamana ka kɛ état de droit ye anw b'a ye k'a fɔ fanga min bɛ an kunna depuis le 18 août olu ka baaraw taabolo maaw bɛ minɛ cogo la min ka d'u ye k'a sɔrɔ filɛli ma kɛ ka taa sariya ma olu yɛrɛ sariya bolo minnu tara an fɛ k'a daminɛ an ka sariya sunba la min sɛbɛnna ni Martin Luther King 92 ka na se charte de transition min
ni an bɛn'a kan pour ka transition dilan n'a ye olu yɛrɛ ka jamana maracogo la olu k'o bɛɛ lajɛlen fili kɔfɛ ka taa n'u hakilina ye parce que olu jigi bɛ marifa kan ni Ala fana b'anw jigi bɛ Ala ni jamanaden ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anw nana jateminɛ k'a fɔ fɛn tan b'a yira k'a fɔ ko nin transition in taabolo man ɲi fo ka yɛlɛma don a la o de la an tɛ se ka sigi k'o lajɛ o fɔlɔ ye jumɛn anw y'a ye k'a fɔ CNSP tuma min na n'u nana fanga ta u y'a fɔ u da n'o hɔrɔnda la k'a fɔ k'olu nakun tɛ ka mɛn fanga la k'olu nakun ye ko ka fanga sigi civiliw ma une transition civile u ka baara kɛ nka bi an y'a ye kakiw ani force spéciale ka finiw olu falenna alhamdulilayi alimamu ka blokibaw ni politikimɔgɔw ka vɛsi la ka terrain bila ka bureau climatisé k'o kanu bonya o dosiw na k'a sɔrɔ jamanadenw bɛ ka faga u ɲɔgɔnnaw bɛ ka faga cogo la min ni o y'a sɔrɔ a ka bon hakili ma o la an ko anw ma fanga di anw ma fanga kɔrɔ kɛlɛ ko o ka bɔ an ye koyi an y'a kɛlɛ de ko jamana mara cogo min a filanan autorité minnu b'an kunna ni o ye transition mɔgɔw ye ne y'a fɔ plateau caman kan n ko mɔgɔ i ŋaniya ɲɛna cogo o cogo n'i ti ko ɲɛdɔn a bɛ tiɲɛ i bolo ye wajibi de kunkologɛlɛya tɛ se ka lɛtiri kalan koyi i bɛ kalan de kɛ wa n bɛ min f'i ɲɛna n ye stratégie de guerre kalan ani n ye jamana mara kalan fɛn kelen tɛ an k'a dɔn jamana min hali ni o y'a sɔrɔ a bɛ état normal la jamana min n'a basigilen don a mago bɛ maaw la maa minnu bɛ diplomatie maîtriser jamana o jamana échoué diplomatie la i bɛ échoué i ka ɲɛtaga la i ka relation na i ka jamanadenw i b'olu tɔɲɔ ka di jamana wɛrɛ ma pour ti o exemple ye o yira anw na Mali kɔnɔ yan. An balimaw an sera ka min sɔrɔ Umar Jara n'o ye Imam Umar Jara ye ale ye kuma caman fɔ an sera ka min sɔrɔ ale ka kumaw na o tun ye nin sini di faso yiriwatɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Maître Mutakatale ale yɛrɛ ko Mali ye jamana kɔrɔbaw tutigɛbaw tiɲɛtaaba de ye faso Mali ye yala ale ye jamana in lahalaya filɛ cogo di Maître Mutakatale min donna da ka fara fɔliw kan mina dɔɔni fɔ o de la an badenw an bi kɔfilɛ dɔɔni kɛ nka an ti kuma ta ka taa fo lawali la an bɛ dɔɔni fɔ kunun na Imam Umar Jara y'a bila yɔrɔ min na n b'a ta ye a ko an bi jamana min kɔnɔ bi anw ye maabaw cɛfarinw ani dɔnnikɛbaw de ka tiɲɛtabaw ye n'i ye Mali kɔrɔlen lajɛ i b'a sɔrɔ farafinna tilebinbolo fɛ mara minnu kɛra n'o ka bon ni mara bɛɛ ye n'a bi fɔ olu ma ko empire o bɔra anw de fɛ yan mara min kɛra n'a ka bon ni mara bɛɛ n'a mɛnna ni mara bɛɛ ye n'a bi fɔ ma ko royaume o bɔra anw de fɛ yan ka jamana mara diinɛ kan ka mara yɔrɔ bonya a ka mɛn o yera anw de fɛ yan ka ban tubabuw ka jɔnya ma k'a fɔ u ti don u donnen k'a fɔ aw tɛ sigi u sigilen k'a fɔ a ye taa o belebelew yera anw de ka jamana in kɔnɔ yan nɔ nka Mali ma dan o ma an bi yɛlɛma hɔrɔnya ko kɛlɛ la tuma min na a hakilila ɲuman ni a koloma kow olu bɛɛ sigira Mali de kɔnɔ yan wa o fana tɛmɛnen farafinna tilatilalen ka kɛ kulukulu fitininw ye u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn Mali jɔyɔrɔ bonyana o la fo ka se a dan na CEDEAO ko b'o la UEMOA ko b'o la ani ko wɛrɛ o bɛɛ kama anw ka jamana in ko fila taara ka se a ma ni min m'a to a ye bonya kama o y'a to a ye n bɛ siran kama Mali ko nana sigi nin ko fila de kɔnɔ n bɛ nin fɔ mun na an tɛ histoire kɛnɛ kan an tɛ kilasi kɔnɔ ko an bi kalan de kɛ histoire kan o bonya min taara ka da Mali kan o bonya kelen de bi hali Mali dɛsɛlen kan a bɛ fɔ min ma ko état failli kɛlɛ bɔrɛ n'i y'a yuguyugu cogo o cogo hali ni fɛn t'a kɔnɔ tiso t'a i bɛ o sɔrɔ a la o tuma na Mali nana dɛsɛ Mali nana kɛ kɔfɛbila jamana ye marakojugu bolo marakojugu n'o tɛ maliden ɲuman ko dan tɛ dɛ marakojugu nka o bonya nana to Mali kan o bonya kama fo ka taa se 18 août ma an y'a ye k'a fɔ nkalon kan fangajugu min tun bɛ an kunna
mɔgɔw tora ka o dɛmɛ nkalon kan. An y'a ye bi transition in b'a la ka taa bolo min kan n'a fɔra sisan ni lɔgɔ t'a la k'a fɔ n tɛ Mali bɔ sira ye dɛgɛ kɔnɔ an bɛ mɔgɔw ye an bɛ a mɛn ko halisa an ka Mali jukɔrɔma don don. N'anw ye Maliden ɲumanw de ye ni mɔgɔw ko an bɛ fɛ ka Mali jukɔrɔma don don hali nkalon kan anw bɛ mun fɔ aw ye aw bisimila Ala ka aw dɛmɛ. Dɔ bɛ jukɔrɔma don don a bɛ jiri yɛlɛn dɛ nka i bɛ to jukɔrɔma don don a bɛ ben i kan de yɛlɛcogo t'a la. An bɛ o transition de kɔnɔ bi n tɛna bila tɔgɔ fɔla bari an tɛ dɔgɔyalima kɛnɛ an bɛ Maliko kɛnɛ de kan fɛn min bɛ yen dɔrɔn an b'a fɔ a ka se ka faamuya. Nin kuma in bɛɛ fɔra an ka se ka don CNT de kɔnɔ. N'i ye CNT lajɛ bi ko nana se yɔrɔ min ma komi Malidenw yɛrɛ y'a ye gɔnga k'a fɔ a bɛ taala sira min fɛ a man ɲi a sigicogo man ɲi a taabolo man ɲi a maracogo man ɲi. O tuma na an ka taa kɛnɛmamɔgɔw ɲini min na an jɔyɔrɔma don don an y'a ye o la a kɛn bɛ boli yɛrɛ boli banbali an y'a ye o la fana mɔgɔw nana an ye Burkina Faso an ye Ghana an ye Togo assemblée ka cidenw ye yan nɔ an ye CEDEAO ani UEMOA ka cidenw ye yan nɔ anw bɛ mun fɔ o la ni ninnu minnu ye anw badenw min olu wulila ka na k'u bɛna anw ka jamana ani CNT min sera nkalon kan ani sariya kɔfɛ k'u bɛna o bolomafara nka kuma bɛɛ bɛ nin nkalon kelen nɔfɛ n'o baara kɛra ka ɲɛ kun ni CNT sigira ka ɲɛ kun n'a sigira sariya kan kun n'a sigira légitimité kan o tuma na min bɛna don Mali kɔnɔ Ala de b'a dɔn o ye min ye o M5 ka laɲini filɛ nin ye n'a kɛra tiɲɛ kan n'a kɛra sariya kan ni CNT bɔra nkalon kɔnɔ ni CNT donna sariya kɔnɔ ni CNT donna tilennenya kɔnɔ ani sariya kɔnɔ Mali bɛna min sɔrɔ a la Malidenw bɛna min sɔrɔ a la dɛ o de y'a kɛ anw y'a fɔ jɛngɛnen min bɛ nkalon kan min sira nganamu ni yurugu kan o ka ta ka bɔ yen dɔ kana cɛ ni sariya kɔnɔ Mali ka bɔda y'o de ye Mali ka sɔrɔ bɛ o de kɔnɔ Mali ka kunnawolo bɛ o de kɔnɔ. O kama an taara Cour suprême na an y'a jira k'a fɔ dalilu min b'an bolo a bɛ dalilu 10 bɔ min b'a jira k'a fɔ n'i y'o dalilu kelen kelen fɛn fɛn ta n'i y'a lajɛ sariya sira kan n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la i kɛra juge ye i ye kalekan min kɛ k'i ye baara kɛ o sira fɛ kuma fila t'a la min bɛ yen bi o bɛ cɛ ka bɔ yen an m'a fɔ anti CNT fɛ transition kɔnɔ an m'a fɔ anti organisation fɛ transition kɔnɔ an ko kabini M5 sigira don na ko ka na bila bi la da sera kuma ma sisan anw dama don foyi la min tɛ sariya sira kan o tuma na nin min tɛ sariya sira kan an ka o bɔ yen ka na ni an ɲuman ye sariya sira kan an ko fɛn kelen dɔrɔn de bɛ yen an b'o ɲini autorité de transition fɛ u ka sɛbɛn bɔ k'a jira maa maa bi CNT kɔnɔ k'a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn k'a bɛɛ bɔyɔrɔ sɛbɛn maa min y'u jira k'olu bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn ka o ta ka d'aw ma n'u y'o ta ka d'aw ma bi n'an y'a ye o ye tiɲɛ ye an b'a fɔ jɔnka la nka anw b'a dɔn kɛcogo tɛ o la kɛcogo t'o la munna bari a sigira nkalon kan an ye min fɔ kabini a daminɛ an b'o kuma kelen kan karisa bi a kɔnɔ o man d'anw ye anw t'o kuma na karisa bɛ an bolo ka don a la aw t'o kuma na a ko bɛ an yɛrɛ ye o kuma yɛrɛ tɛ fɔ nka Mali ka mara tiɲɛ kan an t'o to maa ye an tɛ musala ko la an tɛ kusiɲɛ kɛ o la an sigilen don tile fila in na ka Cour suprême ka jaabi kɔrɔ n'a bɛ maa minnu ɲɛna k'i bɛ taa delili kɛ kɛnɛ ma k'a fɔ anw kɔnɔ gannen don gɔni b'an sen na a ye na Mali la a kana fɔ k'anw bɛ min na k'a cɛ ka ɲi k'a kan ka kɛ ten k'o bɛ bɔli kɛ halisa o ye ko faamubaliya ye ni Ala sɔnna ni Cour constitutionnelle kumana don min na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni nin kɛnɛ kan min fɔra k'a tigɛ kɛnɛ wɔɔrɔ min b'a kɔnɔ ani min t'a kɔnɔ ka tigɛ ni tigɛ fara bɔ ɲɔgɔn na Maliden bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ o la n bɛ aw fo an ka kulomajɔ la nin kuma de donna ne da ni fili min bɔra la o ye ne da hakɛto b'a kan sallallahu alaihi wa sallam. Mɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'an fɛ duguba kɔnɔ tuma dɔ la sugu ka dɔgɔ an fɛ Mali kɔnɔ yan ko o tɛ nafɛnw ye wala o tɛ ɲafɛnw dɔn a bɛ fɔ ko minnu ye baramuso ka nafɛ dilanlenw ye baramuso yɛrɛ maa o maa bɛ yen n'i ye radio Nieta lamɛnbaa ye don kibaru a tɛ daminɛ fiyewu fo mankutu ka kɛ baramuso ka baara kɛlen dɔ kan a ka nafɛnw
n'olu nafɛnw makadi bi gwadumuso caaman yɔrɔ. O baramuso a ka baarakɛyɔrɔw ka ca nka an bɛ min joona o ye u ka baarakɛyɔrɔ min n'o ye u ka sumanw bayɛlɛmali yɔrɔ ye. A kɛra dumunifɛnw ye o, a kɛra gwadumuso haju ɲɛfɛnw ye o, olu labɛn yɔrɔ dɔ bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ yanni ka se Sɛbɛnnikɔrɔ sugufiyɛ ma. N'i bɔra Cikɔrɔni Para k'i kunda Sogonikɔ sugufiyɛ ma, kare fɔlɔ min bɛ Ɲumanbolo, kare fɔlɔ min bɛ Kinibolo fɛ, n'i y'o minɛ ka yɛlɛ ka taa fo kare 1, 2, 3 ɲɔgɔn, i bɛ fara Ɲumanbolo fɛ k'i kunda Kuluseleke kan. Baramuso a ka usines de bɛ yen. A bɛ siɲɛ caman bɔ an welela k'a fɔ ko baramuso ka usine ka suman bayɛlɛma yɔrɔ k'o kɛ fɛn labɛnnen ye. A kɛra sunbala ye o, a kɛra datu ye o, a kɛra foronto ye o, a kɛra fiyefiyɛ ye o, n'ala kɛfɛnw o min bɛ labɛn, hali gwadumuso ka safunɛ minnu bɛ labɛn, k'o bɛ labɛn usine minnu kɔnɔ, k'o jiɲɔgɔn k'o kɛnbɛ ka sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ. Kuma nin fɔra ka se hakɛ dɔ ma, an sɔrɔla ka wuli ka se yen. An sera yen tuma min, an ye a lase k'a fɔ an nana lajɛli kɛ ko aw ka usine jiw o kɛnbɛ ka Jikɔrɔni 7 mɔgɔw tɔɲɔ ka se hakɛ min ma. A ti ɲɛ fiyewu nin baara in fo ka jɔ ko anw yɛrɛw kana lajɛ. O jalaki an ben'o de lajɛ ni a y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw bɛ ka ji bɔ ka don bolon kɔnɔ ka taa sigi mɔgɔw ka da la. An sera yen waati min ani baramuso ɲɛmɔgɔ fɔlɔ min n'an ye ɲɔgɔn ye, o ko ji bɛ kɛ dingɛ min kɔnɔ a y'an don ni an sera yen. O sariya ninnu filɛ nin fɔlɔ. An filɛ nin yɔrɔ jumɛn na yan? Ye baramuso kokajɛ de. An filɛ yɔrɔ min na nin kokajɛ o tɛ safunɛ ye? O ye safunɛ ye. Maintenant ani atelier cɛ la produit bɛ bayɛlɛma yɔrɔ min na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Maintenant an ka jiw bɛna fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ de la yan nɔ. Maintenant an ye barikonba de bila yan n'o ye basɛnba dɔ de ye senna dugu ma yan. Nin dingɛ ye jumɛn ye? Nin dingɛ de passage de. Maintenant ji bɛ na n'a nana yen nɔ a bɛna sigi o kɔnɔ. Mais k'a to nin dingɛ in kɔnɔ a tɛ se ka boli, a tɛ se ka boye, a tɛ se ka woyo ka taa yɔrɔ si. Parce que mɔgɔ de sigilen bɛ k'a kɔlɔsi. N'a yɛlɛla a bɛ machine k'a la k'a kɛ barikonba nin de kɔnɔ. Parce que barikonba fila min sigilen filɛ nin ye. Parce que bilenman min yɛrɛ filɛ nin ye ale ye mililitre 20,000 de. An y'o dilan k'o urgence la ka n'o sigi pour que fiti minnu ni problème bɛ se ka kɛ k'olu éviter cogoya min na a mana kɛ cogo o cogo. Barikon belebeleba fila min filɛ nin ye tile kɔnɔ an ka ji bɛɛ bɛ k'o kɔnɔna na. Mobili fana bɛ yen ni o barikon ninnu ji min bɛ k'o kɔnɔ k'o ta ka taa n'o ye. Ça fait ni nin fara dɔrɔn ni ji bɛ kɛ nin min kɔnɔ ni nɛgɛ barikonba min kɔnɔ n'o fara dɔrɔn a ka jisama machine de bɛ yan o bɛ a sama k'a vide. A tɛ fɔ yɛrɛ parce que mobili bɛ yan a kama de. Parce que yanni mobili ka na ni ji min bɛ bɔ o de bɛ mara barikon de kɔnɔ yanni mobili ka na ta dɔrɔn sinon a tɛ fɔ yɛrɛ. O b'a jira k'a fɔ aw ka ji foyi tɛ woyo ka jigin ka taa quartier kɔnɔna na? Non, an ka ji tɛ woyo. A tɛ woyo. Non. Sisan an bɛ taa yɔrɔ jumɛn? An bɛ taa yɔrɔ min na sisan o ye source naturelle min bɛ usine kɛrɛfɛ. Baara bɛ kɛ ni fini minnu olu bɛɛ bɛ ko yan? Ani samaraw. Olu bɛɛ bɛ ko yan? Olu bɛ ko yan. O bassin de filɛ nin ye? O bassin de filɛ nin ye. Bon ni musow bɛ faniw ko yan an ka baarakɛ faniw cɛniw ni samaraw. Maintenant ni o ji minnu bɛ bɔn o bɛ lasago ni dingɛ nin kɔnɔ. Maintenant mobili fana bɛ na o ta. O ji fana boli yɔrɔ tɛ ka don? Ayi taga yɔrɔ foyi t'o la o bɛ nin kɔnɔ. Donc o la mobili bɛ n'o ta yan ka taga n'o ye. Bon ji yɛrɛ problème source a bɛ daminɛ yan. Ji min bɛ jigin ka taa quartier kɔnɔ a bɛ daminɛ yan. An bɛɛ bɛ daminɛ yan ka taa nin. Parce que yan musow bɛ tilen ka finiw ko yan fɔ su. Maintenant aw yɛrɛ ɲɛ bɛ exemple dɔw la nin. Bon comme kuma minnu bɛ sen na cette fois ci o de peut-être o y'a to ni jama dɔgɔyalen don. Parce que an tun ye. Olu bɛ ji bɔ ni kɔlɔn de kɔnɔ? Nin ye source naturelle de ji bɛ bɔ yan a yɛrɛ ma de. Ji bɛ bɔ yan a yɛrɛ ma? Voilà. Bɛɛ bɛ na ka na i ka ji ta yan? Bɛɛ bɛ na ji ta yan u ka fani ko yan. U b'a ko yan nɔ. Donc u b'a ko yan ka jiw bɔ yan fana ji de bɛ continuer ka taga. O ji de bɛ n'o fara nin ma o de bɛ woyo ka taa? O de bɛ woyo ka taa. Ji source a bɛ daminɛ yan de ka taa. A bɛɛ bɛ daminɛ yan ka taa. Samedi n'i ye nin lajɛ nin bɛɛ tun ye mɔgɔw ye. U bɛɛ tun ye jama ye? Musow bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan muso 10 kɔ waati dɔ a bɛ se ka muso 20 surun. U bɛɛ bɛna fini ko yan? U bɛɛ bɛna fini ko yan. U bɛ ji ta yan. N'u ye fini ko yan dɔrɔn u b'a ji bɔ yan? U b'a ji bɔ. O ji de bɛ o fana ji bɛ woyo ka jigin ka taa? O de bɛ woyo ka jigin. Yanni y'a source a bɛ daminɛ yan de. Bon nin ye source naturelle de. Ji bɛ tilema kɛ a bɛ bɔ yan de. Kingɔnɔmɔgɔw tɛ nin kalama? U b'a kalama parce que n'an nana an y'a yira u la u b'a fɔ ko non ko nin ji mana kɛ cogo k'o tɛ se olu fɛ yen quoi ko nin ji tɛ se ka se yen sinon u bɛ nana lajɛ hali yɛrɛ bɛ nana sisan an y'a sɔrɔ an dɔw b'a yan u b'a lajɛ u ko non ko ka nin ji bɔli sira min fɛ ko k'o geren siɲɛ kelen quoi bon ji nin dun ye source naturelle de ye bon a bɛ bɔ su ani tile. Ni kuru kara hali su fɛ mɔgɔ bɛ na yan? Awɔ parce que ji bɛ bɔ a yɛrɛ ma de. Sisan ji bɛ taa sigi yɔrɔ min na an tɛ t'o yɔrɔ lajɛ. Jɔnni nin dilan ninnu ye?
An de kanifo nin dilan. Aw de y'a dilan. Ka cogo don a kɔnɔ. Pour que ji ka tɛmɛ duguma. A kana kari kɔnɔna. A kana kari kɔnɔna cɛ. Voilà. Sinon an yɛrɛ ka usine kɔnɔna na ji min bɛ baara yen. O bɛ sidini kɔnɔ. Maintenant de là-bas. Mɔbili b'aw fana ta ka taa n'o ye. Bɔ yɔrɔ foyi t'o bolo. Bɔ yɔrɔ foyi t'o bolo. An ka jamana faama minnu bɛ saniya ko sɛgɛsɛgɛ. Olu ma se yan, olu mana nin lajɛ yan. Jumadon u bɔra yan nɔ. U yɛrɛ bɔra yan ko na an n'u kumana. Parce que ko mɔgɔ dɔw ser'u ma k'u plaignent. An yɛrɛla u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ. Sibiri samedi aussi blocage kɛlɛ ɲɛfɛla la. N y'u fana wele ka na ani worobinɛ co min cira carré kɔnɔ ka taa u taara ka taa o fana lajɛ. U yɛlɛla ka na u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ u b'a kalama. An ye service assainissement communicate an y'o mɔgɔw wele u b'a kalama u yɛrɛ sera ma wa an tilara k'u wele ka na pour que u ka yɔrɔw lajɛ. Donc ce qui veut u b'a kalama. An ka taa ji koron yɔrɔ ye an ka t'o yɔrɔ lajɛ. Ça fait nin ji de filɛ ne ka woyo ka taa tan. Nin bɛ tile kurukara bɛɛ kɛ ni woyo la. Nin bɛ tile woyo la tan dɔn. Parce que musow bɛ tile ka si woyo la. Parce que musow bɛ ta ka baara ka tila ka bɔn. Bon a bɛ tile ale kɔni bɛ tile ka woyo a si ka woyo. N y'a faamu sisan. Ji min bɛ jigin ka bɔ sosi la ka na muso finiko ji ninnu donc i b'a ye nin bɛɛ dɔɔni de bɛ fara o fana kan ka na. I ma co ye nin kɔnɔ co tɛ nin ya ji bɔtɔ t'a fɛ wa nin bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa. An fɔlɔla yɔrɔ min na n'u b'a ko ji bɛ sama ka bila yen ni o kan ka ji kan ka na o bɛ kan ka na sira min fɛ o ye yan de bon yarɔ e kɔni ɲɛ b'a la ji nɔ foyi t'o yɔrɔ la. Nka ɲɛ bɛ wuluwulu kɔni caman bɔlen don nin yɔrɔ in na yan. Ala ko tiɲɛ. Kɔni bɛɛ wuluwulu ye minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa dɔɔni dɔɔni. Donc ala n yɛrɛ ɲɛ b'a la. Nin bɛɛ ye wuluwulu de ye mɔgɔw bɛɛ kɛn bɛ k'i ka wuluwulu bɔ k'a bila ji sira in na ne yɛrɛ ɲɛ b'a la. Awɔ nin fana ye wuluwulu dɔ ye kɛ ani yan nin bɛɛ ji de bɛ boli ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka jigin yan fana. O tuma an ka mairie mɔgɔw tɛ nin kalama. U b'a kalama mairie mɔgɔw b'a kalama depuis salon u bɛ nin carré nin kɔnɔ mairie mɔgɔw ka fara assainissement kan u bɛɛ b'a kalama bon yan yɔrɔ nin co cilen tun bɛ yɔrɔ min na o de ye yan i m'a ye ji tun bɛ bɔ la sɔgɔmada na de tilegan na de u y'a labɛn SOMAGEP mɔgɔw nana u y'a labɛn bon ji tun bɛ jigin i m'a ye a ye sira tigɛ depuis a bɛ semaine bon an kɔni y'a ye de samedi don sinon a bɛ waati bɔ wala parce que comme problème wulila an yɛrɛ wulila ka yɔrɔw lajɛ ka taga donc an nana bɔ a kan ka ye co cilen bɛ yan wa an sɔrɔla ka mairie wele ani minnu yɛrɛ bɛ dugumala la k'u bɔ a kalama ani assainissement mɔgɔw. Ne ko dugutigi bɛ yan yɔrɔ in na a tɛ yan yɔrɔ dugutigi la ko kalama ne ka wuli ka s'a fɛ. Bon dugutigi tɛ nin yɔrɔ in na tentigi tɛ yan tentigi bɛ yan mais an bɛ ɲɔgɔn kalama la kosɛbɛ ji bɛ taa sigi yɔrɔ min na bon o chef de secteur kɔni bɛ yen an n'o de bɛ ɲɔgɔn kalama ko la kosɛbɛ. An ka taa ji sigi yɔrɔ in lajɛ. N balimaw nin fana ye dɔw ka so wuluwulu ye o wuluwulu sira de bɔlen don ka bila jiboli sira in na. An ye welekan sɔrɔ an fɛ ɲɛ t'a la min fɔra an ye ko baramuso ka usine u bɛ ji nɔgɔ minnu bɔ k'o kɛn bɛ k'aw ka yɔrɔ in tiɲɛ ne ye baramuso ɲɛmɔgɔba n y'a wele Burama Dunbiya n y'a wele a ko n ma ko jɔsen ɲɛna kosɛbɛ tuma dɔ la n'aw nana ka na ko ɲɛɲini tiɲɛ bɛ bange n'a ka kan ka ladila cogo min a bɛ ladila ten a yɛrɛ ko ne ma ko ale bɛ kin kɔnɔ yan n'ale ma hɛrɛ min sama ka se mɔgɔw ma ale man kan k'o gɛlɛya sama ka se mɔgɔw ma ne ko ne ta tɛ fɔli ye ne yɛrɛ bɛna ka na ko lajɛ a ko ma ko ni nana a y'a fɔ k'a bɛ dɔ wele o bɛnna jarakɛ de ma karamɔgɔ ye tɔgɔ di Burama Kone n ko a ma n ko radio ɲɛta don n ko n bɛna kabili sɔgɔma a sigilen don k'a makɔnɔ baara cayara n bolo ne ma se ka sira sɔrɔ nana n ye ɲininkali fɔlɔ min k'a la n ko tuma yala aw de ka usine ji bɛ ka mɔgɔw bali ka sigi min ye n wele a ko baramuso ka usine ka ji de don ne t'a mɔgɔ kelen dɔn ne don ne ko a ma n ko yala o tuma aw ma se mairie ma wa a ko k'u sera mairie ma n ko aw ma se polisi la wa k'u sera polisi la n ko dugutigi tɛ yen wa ko dugutigi dɛsɛra ne de taara sa ka ko ne k'a fɔ a ye ko yala olu de ka usine ji nɔgɔ bɛ ka woyo ka don kin kɔnɔ wa a ko jose i nali nana an ka taa yɔrɔ yiri la a taara kokajɛ safinɛ o bɛ dilan usine min kɔnɔ a taara dingɛba dɔ yira n na a ko ma ko dingɛba ko ji mana bɔ kokajɛ la ji de bɛna bila o dingɛ kɔnɔ a ye citerne belebeleba 2 yira n na o citerne belebeleba 2 ni dingɛ bɛ ɲini ka fa moteur de b'u bolo o de bɛ dingɛ in ji bɔ k'a bila citerne belebeleba 2 in kɔnɔ n'a sera hakɛ dɔ la mobili jɔlen don u bolo min ye
jita citerne o jita citerne o de bɛ ji doni ka taa bɔn a kan ka bɔn yɔrɔ min a y'o yirana u ka yɔrɔ min fana bɛ yen a taara yɔrɔ fana yirana hali u ka finiw bɛ ko yɔrɔ min u ka samara n'u ka finiw bɛ ko yɔrɔ min a y'a gwa yirana o fana bazɛnama don n'u ye u ka samara n'u ka finiw ko o ji ninnu u bɛ lasago olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan citerne b'o doni ka taa n'a ye n ko a ma n ko sisan o tuma ji nin bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn n'aw ka ji tɛ an taara baramuso kɛrɛfɛla la an taara kɔlɔn bisigi dɔ sɔrɔ yen kɔlɔn in datugulen don dɔw bɛ finiko la dɔw bɛ motoko la ko nin kɔni ye fontaine naturelle de ye ji de b'a kɔnɔ tuma dɔ la musow bɛ na u bɛ na finiko la a yɛrɛ sigilen filɛ nin n y'a ye motokolaw bɛ yen finikola dɔw bɛ yen fini bɛ ji bɛ fɛn yɔrɔ min na u ye tuyau dɔ dilan yen tuyau in bɛ tɛmɛ usine kɛrɛfɛla la ka taa bɔ ɲɛfɛ ne ko n ko jɔnni ye nin jiboli sira in dilan u ko olu de y'a dilan ka bɔ citerne in na ka bɔ fontaine finiko yɔrɔ in na ka tɛmɛ cogo min u bɛ se ka baara kɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ tɔgɔ di n tɔgɔ Bakari Kamara Bakari Kamara ka bɔ kulu sanfɛ fo ka na kare kunna yan ne ma wuluwulu ye min ji tɛ bila nin sira in kan fo n'a kɛra wuluwulu 2 ye so 2 dɔrɔn de bɛ yen minnu ye wuluwulu dingɛ sen n'i y'a b'o la bɛɛ ka wuluwulu de bɔlen don k'a bila nin sira in na yan ne nana ne tun nakun ye sabu ne welela mɔgɔ minnu fɛ n'a tun y'a sɔrɔ ko ne ka kɔlɔsili la ko baramuso de ka ji bi bɔ ka na yan o tun fɔda bɛ ne fɛ nka ne kɔni ye min ye ala ye n seere ye ne ɲɛ ye min ye ji min bɛ bɔ ka na sigi yan m'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ko tɛmɛnen ninnu na ko baramuso kɔni ka ji tɛ bɔ n m'o fɔ dɛ nka sisan kɔni ne ye min ye u ka ji a tɛ bɔ fiyewu a da man d'u la sariya sira fɛ parce que ni mairie mɔgɔw assainissement mɔgɔw baarakɛyɔrɔ mɔgɔw n'u nana ye k'a fɔ baramuso ka ji bɛ bɔ ka don kare kɔnɔna na ni ne de tun ɲɛ y'a ye a fɔda tun bɛ ne fɛ nka kamarakɛ ne bɔra fo kulu sanfɛ fo ka na kare kunna yan ne ma wuluwulu ye wuluwulu ji ye min bɔlen tɛ ka bila sira in na maa si ka wuluwulu datugulen tɛ u ka jinɔgɔ n'u ka wuluwulu de bɛ tɛmɛ ka na don sira la o bɛ na yan ka fara finikoyɔrɔ in kan ne ko n bɛna sa ka na chef de secteur ɲininka ne kɔni ye min kɔlɔsi o ye nin ye n'ale ye fɛn wɛrɛ dɔn a la wala ale ye fɛn wɛrɛ kɔlɔsi a bɛ se k'o fɔ n ye bisimila. a ye nali diyara n ye je suis Traoré bon min ye jiko in ye jiko in kuma ka ca mais n'a fɔra ka kuma tiɲɛ yɛrɛ fɔ k'a fɔ ko baramuso ka wuluji tɛna yan o ye bara ne la burama sigilen n t'a dɔgɔya a bɛ jigin an kan bi a bɛ jigin an kan sigi mais cogo jumɛn na n bɛ jaabi i yɛrɛ y'a fɔ sisan nɔ usine buramuso la u kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔw dilan u ka jinɔgɔ bɛ jigin yɔrɔ min na yɔrɔ caman fɔ yɔrɔ min fɔ a bɛ yɔrɔ naani yɔrɔ saba bɛɛ y'o ye n'a fara citerne b'a sama question est ce que n'a fara citerne b'a sama tuma bɛɛ wa est ce que tuma tila wula ji tɛ ka jigin an kan est ce que tuma bɛɛ citerne b'a sama est ce que n'a taara k'u bolo la ji tɛ jigin an kan wa est ce que citerne b'a sara tuma bɛɛ o ye question fɔlɔ ye mɔgɔ citerne tɛ ye dɛ tuma la y'a défense ji bɛ jigin an kan. bi ta kɔ bi ta ɲɛ n'aw ye baramuso ka dingɛ ninnu falen u ka usine ka dingɛw falen f'a ji bɛ woyo e ye chef de secteur ɲɛmɔgɔ de ye ka bɔ yan ka taa yan kɔni ba t'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ kɛ diɲɛ don o don n'i ɲɛ y'a ye ne bɛ n ka numéro d'i ma i bɛ ne wele. o y'a fɔlɔ ye a filanan min ye i ko sisan ko yɔrɔ dɔ bɛ yen ko fini bɛ k'o ye moto bɛ k'o ye u kɛlen bɛ ka tuyau dɔ dilan ji b'o tuyau fɛ ka na i ye buran in na ko jɔn ye tuyau in dilan k'olu o tuyau ji bɛ jigin an kan yan o tuyau ji bɛ jigin an kan mais o t'anw nɔ ye o b'olu fɛ yen o je sais ji bɛ buramuso fɛ ka jigin an kan yan buramuso ka ji don sa o buramuso ka ji tɛ sa o ji kɔni bɛ buramuso la ka jigin an kan yan o jɛlen don ça c'est clair et net mais fɛn kelen bɛ f'i ye n ko ne kuma kelen fɔ ye burakɔnɛ filɛ nin ye ka fɔ burama taa se la buran ne de burakɔnɛ ye a b'a se la buran b'a se la mais usine ko ye usine ko de ye i tulo bɛ na baara ji bɛ se ka taa ka baarakɛlaw bolo dan buran bɛ sunɔgɔ la so minuit 1 heure 2 heures ji bɛ taa ka baarakɛlaw bolo dan citerne bɛ taa i b'a sɔrɔ u bɛ sunɔgɔ la yɛrɛ ji bɛ jigin an kan buran to kalama mais u to jɛla buran ɲɛna dɛ n'a kɛra ne ye buran wele n ko buran ye wari b'anw ka citerne ta ka ji sama ka bɔ yan a y'o kɛ a ka ca o a yɛrɛ a bɛ citerne wuli ka wari b'anw ka ji sama o bɛ tulo ye mais ka fɔ ko buran ka ji dege an kan a sigilen filɛ n t'a dɔgɔya dɛ a ka ji bɛ jigin an kan mais n bɛ ka finiko min fɔ nin ye finiko in ni sera ka finiko in gere ni finiko in gerenna buran bɛ lafiya an bɛ lafiya mais tant que finiko ma gere an tɛ lafiya dɛ m'o f'i ye dɛ. buran i ye kuma mɛn yan aw ka usine na ji a ye jiboli sira min fɛ ko k'a gere n'a gerenna chef de secteur e fana ka kin kɔnɔ yan ma dɔn n'i wulila ka taa lajɛ ka bɔ fo sanfɛ fo duguma wuluwulu ji minnu mɔgɔw ka ɲɛgɛn wuluwulu ji minnu bɛ jigin ji la ye e ye kabilatigi ye yan o tuma e ma se ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ o la wa. n bɛ jaabi o la monsieur Jose salon kɛlɛ min wulila jiko in na yan dumuni mɔgɔ faga tun bɛ nin ka bɔ a la bi ɲinata ma kɛ kɛlɛ ye o parce que ɲinata an y'a jateminɛ an b'a a ɲɛɲini balimaya sira kɛlɛ t'a la salon kɛlɛ wulila yan a ka bɔ hakili ma mais balawu wulila yan mɔgɔ tun bɛ nin ka saya kɔrɔ bɛ a b'a kalama salon ta kɛra balawuba de ye mais ɲinɛ an y'o balawu éviter a bɛɛ ye jiko kelen ye n'o kɛra ni u ji tɛ ka jɔ a bɛ ka continuer ka na bon ne yɛrɛ bolo kɛlɛ tɔw ɲɛnabɔ bilen o se k'a fɔ de b'o ɲɛnabɔ o ye kelen ye salon
il fait qu'à femme nous fournit. Non mais écoute-moi. Le commissaire de police de Séville, il a donné son adjoint, le capitaine Cissé. Le capitaine Chietain. Ni trappe sa famille fait de la Belgique. Alors, il ça l'eau. Voilà. Demandez la police. Demandez la mairie. Il est peut-être à cause du de Sarah. Du coup, que les mains de Sarah, mairie de Sarah, police de Sarah. Pour un méga soir, il est là. Ne le côté, faut qu'on le côté. Alice, même police, commissaire à boulot. Alice, mairie Mouba Kalama. Ce matin, j'ai appelé le maire, il y a plus de 4 fois, Albi Maïnial, à Bagarignare. Le maire chargé de l'assainissement, Albi Maïnial. Abdalagio là-bas, faut pas qu'on y a. Il y a du tout, il y a du tout. Issa Douya, à Kabirino. Salo, Mangami Kéré, quand tu vas au 9e, il y a un dossier, tu demandes le capitaine si il y a un dossier va être connu. Moi, j'ai été entendu, l'an passé, moi, j'ai été entendu comme ça, les policiers, pour ce problème-là. Il n'y a qu'au chantant, qu'au PVK là. Mais nous, comment pour la chose, à me caïner. Pour ce avec la mais ils sont au courant de tout. Ça, n'a pas bon à coma. Que ce majesté, tu le petit mais, ce majesté, oui, parce que, ce majesté, voilà. Bon, quand même, Mourani, autour de là. Nous avons nous comme coach de là. Notre close n'a ni bon sera qu'à faire sur le Junoko et Mousso fini Gorominani. Ni bon sera qu'à faire Kayengiri. Voilà, mais la fia. A peut-être Bronzo de l'Ankoy. Mais à Taman donner le Bronzo là. Parce que, imagine-toi, je sais, Bono de Bay, du Nord de Bougie, du Nord de Boubefa. Nous faisons ça de Boussan. Ça, c'est un travail. Moi, je suis à Baradeo. Défense, c'est qu'à boire là. Défense, c'est qu'à boire là. Sur ce plan-là, ça sera fait. Ni Philippe Kerabara là. Unyangi Kanogo. Sabu Abedon. Usine Tissegadla, Kuika Jinoro, Anika Fenoro Bebole Kingono, Shariati Swama. Bien comment vous le va dans Jinoro depuis le moment où Jinoro est mécana. Un moment, Jinora Peu, avec le tank à Magie, à la Carobeja, à Karamake, à ma mère, Jibijora, à Watila, Anga Almami Kudbakaka, Dumaduna, Brahma Dumiaka, Izini Dibekantoro. Et comment tu m'as pas donné tes secondes quoi. Brahma Dumé Famade, un pantangi. Et ça a pas un patodi, et quand Jinoro est en toro, un patong toro, vraiment avec moi, c'est fort. À mat mettre les plaques à Jijora. Puis le 10 Gitana. Mais Bamouira. Jibo fait ça. La Jibo, aïe, Brahma, l'entend, voilà, Jibo Jindala. Nous t'avons eu le jutare. Mais où le Jim, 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 au enterré Cana. Où le Jim, Salade, Moulouka, ou Moulouka Salade. Ils sont Jim, attendez-vous enterré. Ils sont Jim, Captain Percade. Là, je donne nous la somme, ni Dieu, on quoi là. Aïboita. Ce matin, nous sommes à Dieu, Kokodo. Nous sommes nga eto ngonte poué moi je suis secteur na sonne les ka sacrifier pour que ce ngo jugo wanyana bo anga jugo wanyana bo c'est pas un problème ay bo ko c'est pas un problème ani dit na ko dugo no problème te akanyina bo do beki restaurant ko de kadine mais les enfants moi sont écouter tra bo tana to ya to ma jane yo et tout na so bo tian bo de kadine jika de na so ka na jibi na so de kadine c'est une fierté pour moi il te mena bran ko na ba c'est là de ma clientèle du coup tissé mérite qu'un rappel pour tout ce possible t'as même là demande le capitaine si ba ko de appuyer Camara ala k'an bɛɛ saba tiɲɛ ko tiɲɛ fɔ kuma balimaya tɛ sigiɲɔgɔnya tɛ ne kɔni limanen dɔ fɛn kelen na ka bɔ fo kulu sanfɛ yan fo yan ni bɛɛ y'i ka wuluwulu bɔ ka bila siraba min kan san kalo 12 ji tɛ ja n'i y'a ye anw bɛna e fɛ e ka seereya an mago b'o de la n'an ye seereya e ka seereya lamɛn sisan n bɛ taa polisi la ne yɛrɛ ye ɲɛ ye min ye n'i ka cɛkɔrɔbaya n'i ka sɛgɛn tɛ an bɛ wuli sisan an bɛ taa lajɛ yɔrɔ ka bɔ yan ka se baramuso la a du ka ca dɛ a bɛ du 100 bɔ ne tɛ se ka kɛ seere jugu ye n'i y'a ye ne nana yan kuma de fɔra ye hali ni fantan ni jalaki b'i fɛ ne b'a f'i ye jalaki b'i bolo an ka jamana ye mun y'a ci a bɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ setigiw dɔrɔn de bɛ tɔɲɔni kɛ ka sɔrɔ hali sigiɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ yan e bɛ se ka ka wuluwulu bɔ cogo di ka bila bɛɛ da fɛ kulu yeleke de dun n'a bɛ sanfɛ ka jigin tintin de bɛ ka jigin n'a y'a sɔrɔ k'ale dugukolo plati don sa ji boli ti tɛ nɔ ne m'a fɔ ka fɔ cɛkɔrɔba ye min fɔ ne m'a fɔ ko baramuso ka ji t'a la dɛ a mana kɛ ni baramuso ka ji ye cogo o cogo ne b'a fɛ e fana ka wuli wulada kelen i ka wuli ka nin kari minɛ ka yɛlɛ ka taa fɔ sanfɛ ne ye du 2 de wuluwulu bɛ mɔgɔ min ka so la taa commissariat de police la i y'a yira ko wuluji dɔw bɛ jigin maa bɛ ɲini buramuso fɛ buramuso ka ji ka jɔ ni buramuso ka ji jɔra wuluji ninnu olu ta géré ka di o an b'o de joli mais an tɛ ka buramuso géré dɛ parce que buramuso ka ji bɛ jigin en tonne a bɛna a milliers de tonnes ji jɔra kan tu ni ji tuma na mais kɔsa in na a ka ji commencer ka na n bɛ wuli n bɛ se commissariat de police la ni n bɔra commissariat de police la n bɛ taa assainissement na buramuso ka baarakɛlaw bɛ yan dossier b'a bolo i b'a fɔ buramuso ji min bɛ jigin sɛbɛnni ka carré kɔnɔ dossier b'a bolo ko ne ko ten ko secteur de kabara côté bakari kabara côté ka dossier b'a bolo a b'a ɲɛ f'i ye i ka an ye dɔw k'i yɛrɛ ye i ka baara ye ala ka ɲɛ i bolo fɛnw ye ala ka k'i ye barika ala ka d'i
ma ali ba kan kanbɛ ni ye fini ko yɔrɔ ko ta ye an kɔni b'a fɛ u ka fana ka faranga parce que comme population de bɛ taa fini ko yɔrɔ la u ka se ka faranga ye fini ko ka se ka jɔ cogoya min na mais ni an ka mɔgɔw don ko an ka mɔgɔw bɛ fini ko ye an bɛ se ka fɔ sisan an b'a jɔ mais puisque population bɛ taa fini ko ye donc an ka fara ɲɔgɔn kan o ka se ka dabila cogoya min na voilà an fana b'o laɲini o fɛ. I y'a mɛn ko fini ko yɔrɔ min bɛ yen komi yankaw yɛrɛ de bɛ taa fini ko ye hali n'olu y'a sira gere ni mɔgɔw bɛ taa fini ko ye ko yala aw tɛ se ka fara aw kan yen yɔrɔ fini ko yɔrɔ ka jɔ fɔlɔ a ko ka ɲɛɲini wa. an bɛ se k'o kɛ sini bɛɛ ne bɛ ka jeune da lajɛ sini bɛɛ ne bɛ ka jeunesse de lajɛ u bɛ taa foro kan pour que fini yɔrɔ ka gere n'u b'a gere ne ka jeunesse b'a gere n'u b'a gere ni bɔrɔ bɛ siman ni cɛn san ka d'a ma ne ka jeunesse b'a gere u tɛ se ka foyi f'o la. An balimaw an ye sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ minnu kɛ o sɛgɛsɛgɛli ninnu filɛ nin nka kununko dɔrɔn an welela an tun ye wuluwuluko kuma min fɔ ka fɔ k'a daminɛ kabili baramuso ka usine na fo kana secteur sec kin camancɛ la u ka dugutigi bɛ yɔrɔ min wuluwulu o wuluwulu bɛ yen o wuluwulu ninnu bɛɛ kɛn bɛ k'i ta de labɔ ka bila jisira in na hali kununko dɔrɔn welela k'a fɔ secteur bɔra kalama k'a fɔ ko mɔɔw de b'u ka ni dugu tilala kaban u b'u ka wuluwulu bɛ jisama mansin de kɛ ka wuluwulu sama k'a bila sira kan a bɛna tɛmɛ sennamaw denw ji bɛ taa sigi mɔgɔw da la min ye Bamakɔ sigida 4 na mairie mɔgɔw minnu sigilen don saniyako la an n'olu bɛɛ kuma ɲɔgɔnya na ni Ala sɔnna ma an ka dunkibaru nata ninnu na a kɛra sini ye o a kɛra sinikɛnɛ ye o hali ka wuli ka se komisariya la lakanabon minnu bɛ yen maa minnu bɛ nin baara in kɛ nka an ye fɛn fɔlɔ min kɔlɔsi o de ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu hakili la k'a fɔ kunnafonilaselaw anw bɛ san mɔgɔ fɛ wala an bɛ mɔgɔ bolola wari minɛ ka bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan anw dun n'an taara an ye min sɛgɛsɛgɛ ne taara a don fɔlɔ la ne kɔni ma n taara ciw kan koyi ma jiboli nɔ ye ka bɔ baramuso ka yɔrɔ la a ka usine na ka na bɔlɔn kɔnɔ n kɔni ɲɛ ye min ye o de ye mɔɔw ka wuluwulu ji aw yɛrɛ ye mɔɔw ka kuma mɛn o ko jose baramuso ka ji a bɛ na o bɛn kɛra ko dɔw kan min ye commune 4 assainissement saniyako o maire lakaw ani polisiw an ka sɛgɛsɛgɛli bɛ na se olu fana fɛ yen nin ko in bɛ se ka bila cogo min b'a to jiwoyew ka don fo mɔɔw ka bɔlɔn kɔnɔ ka taa mɔɔw tɔɔrɔ maa si tɛ ka tɛmɛ a kɛra baramuso ta ye sa o ne kɔni m'o dalu ye fiyewu a kɛra fɛn wɛrɛ ye sa o ni baramuso ta de don polisiw b'a kalama assainissement mɔgɔw b'a kalama an bɛna wuli ka se olu fɛ yen an ka dɔnkibaru nata ninnu na ni mɔgɔ min ye Bamakɔ ta mɔgɔ kelen don duguba min kɔlɔlɔ fanga ka bon kosɛbɛ i sigilen i ka so tilese kuncɛ dɛrɛndɛrɛ fɛ dɔ bɛ na k'a fɔ k'ale ta ye ka dugukolo ye wa tuma dɔ la a bɛ na ni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu ni kiiritigɛlaw m'a d'a ma i b'a sɔrɔ minnu kan ka dugukolo di o sɛbɛnw b'a bolo o kiiri wɔyɔ mana daminɛ fantanw bɛ dɛsɛ tuma caman k'a to setigiw bolo nka dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ fantanw olu taara bi setigiw kan o fana bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw n'a fɔ ko jose yala fantan bɛ se ka bi setigi kan cogo di jamana in a kɛra bɛɛ lajɛlen ko woyo ne yɛrɛ bakun tuma dɔw la a bɛ kɛ tiɲɛ ye tuma dɔw la a tɛ kɛ tiɲɛ ye wa anw yɛrɛ kɔni tɛ kiiri tigɛ ko la fiyewu fo k'a sɔrɔ an k'an bolo da kisɛ kan senu ye yɔrɔ min aw hakili b'a la kɔsa in na olu ye mɔgɔ dɔw lasigi ni yɛrɛ bɔra arajo ɲɛtaa la k'i kunda pankolonjiginso kan pankolonjiginso ko bɛ senu de a bɛ senukaw ka dugukolo kan n'i bɔra kɛnɛba min bɛ yen aw y'a mɛn kɔsa in na k'a fɔ an ka jamana faamaw taara o yɔrɔw kari nin sen nata o ye senu dugu kɔnɔna ye Ablaye Kanta i t'an ladɔnniya senu sigida min bɛ yen n'an k'a ma ko Lafiyabugu lajɛrɛ kɛra sigida mɔgɔw fɛ k'a jira k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen maa min n'u b'a wele ko Dɛm ko lasigiden kɔrɔ tun don ko ale ko ninnu bɛ kɛnɛ min kan n'o ye hectare 7 ni dɔɔnin ye k'o ye ale ka dugukolo ye nin ko in sama-samali b'u ɲɔgɔn cɛ a mɛnna o ko alamisa tɛmɛnen na ko sɛbɛn fara nana do u ma min b'a jira k'a fɔ tile 8 bɔɲɔnko u ka wuli ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen na sera min sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ne tɔgɔ Tiɲɛ Tamura problème min b'an dala senu ya ne de welela kunkɔrɔ a bɛ san 10 ni kɔ bɔ mɛ na depuis 2012 mɔgɔ kelen min nalen don an kan an ye kiiri kɛ 2012 kiiri d'a ma diya la mais 2018 ta seginna ka n'o kiiri kelen ye k'o kiiri da diya la an y'a wele cour d'appel la a y'o gagné k'a wele cour suprême la a y'o gagné kunna sini de a ka ICO ye ne wele ko papier b'u bolo ko ka papier in
signé ne ko mun papier b'aw bolo ko papier b'u bolo dans 8 jours an ka bɔ yɔrɔ la olu kan ka na yɔrɔ ci ne ko aw bɛna yɔrɔ la aw bɛna yɔrɔ ci yɔrɔ min dan dɔnnen tɛ mɔgɔ t'a dɔn fɛn min don ko et puis ne ta papier signé n ko depuis a ye nin ko in daminɛ an ma deli ka n wele ne ma taa aw lamɛn an ma deli ka papier di yan ma min kɛra ne ma signé n ko mais nin kelen ne t'a signé parce que ne ni papier signé a bɛ kɛ komi si ne de jɛra n'a ye a kana mɔgɔw ka yɔrɔ ci ko donc ne bɛ min fɔ aw ye an b'a fɔ ko ne ni mɔgɔw de don wa n'an m'o mɔgɔw dɔn a bɛna dugu kɔnɔ a bɛ papier di o mɔgɔ bɛɛ kelen ma n'a papier di olu mɔgɔ bɛɛ kelen ma don n'aw tilar'o la a bɛ ne wele ne b'a papier signé ne n'u faral'o kan ne ni minnu bɛ ci kɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'olu wele ka kuma da u tulo kan olu ka kuma lase yɔrɔ min u y'a lase donc an b'o de hukumu kɔnɔna la an kɔni ye bɛɛ wele min sera o min ma se yan bɛɛ k'i hakilina tigɛ ka bila kan u ye papier min di u y'a di a dira jeudi de ko dans 8 jours mɔgɔw bɛɛ ka wuli ka bɔ yan u bɛna yɔrɔ ci n'a kuma an kɔni an sigilen bɛ kuma kɔnɔ ne fɛn min don an n'o ye ala sago aw sago o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ. n tɛna kuma jɛnya n bɛ min fɔ seerew fansi tɛ yen bi ko kuma tɛ min na a yɛrɛ kelen b'a fɔ ko dugukolo ɲagaminaw ɲɛ donna seerew kelen pe de la dugu jɛ o jɛ ne ye lotissement président ye dugutigi bi yan jeunesse bi yan dugu jɛ o jɛ dɔ bɛ na ko yan ye n ka titiri ye dugu jɛ o jɛ dɔ bɛ na ko yan ye n ka titiri ye a ye dugutigi ka yɔrɔ o tuma a sera yɔrɔ min na anw seerenkaw ni mɔgɔ tɛna hinɛ an na an tɛ hinɛ an yɛrɛ la an tɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila. ne tɔgɔ ye Madu Sanogo ne de ye yan chef secteur ye ne Lafiyabugu vraiment dugutigi kumalen kɔfɛ ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo tɔɔrɔ min bɛ n ka kin kan hali bisa sitanɛ ala k'a lata ye kɔfɛ degun min b'a kan ala kelen pe de b'a dɔn et puis komi na sini ni kibaruya nana dugutigi y'a fɔ se t'an ye se bɛ ala de ni den ko ko se b'a ye se t'a ye se bɛ ala de du si tɛ yan ni y'a ka du dɔ yɛrɛ ma bɛɛ nana ni sariya papier de ni hakili b'a la yɔrɔ min ni den ko a ka yɔrɔ don seni notification bɔ daminɛna ni secteur ye a notification a permis tigiw ka ca yan nɔ yanni a kana baga mɔgɔ ma ne hakili la autorités mun ye permis a kan ka olu le wele se si t'an ye dabali t'an ye mais se bɛ ala de n'o tɛ a ma kan ka baga population ma dugutigiw tilala kuma na ne kɔni ta ye min ye sitanɛ min don vraiment ala k'a dogo an n'a ci. ne tɔgɔ ye Seydou Goyita ne ye Senu jeunesse ɲɛmɔgɔ ye an bɛ yan an ka dugutigi ka weleli la depuis dugutigi ye welekan sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ a ye téléphone ta a ye n wele k'an ka kunnafoniyaw di ɲɔgɔn ma ayiwa ko an bɔra problème min na tɛmɛlen yan ayiwa ko a problème dabɔra tuguni donc an y'o fɔ depuis jeunesse bureau sigira waati min an ko dugutigi ka baarakɛminɛ ni dugutigi y'an wele su an bɛ bɔ n'a y'an wele tile an bɛ bɔ ni a ko min an bɛ sa o de da wa an ka dugutigi sago de bɛ k'a ka dugu kɔnɔ ni min ma sɔn ma i bɛ taa yɔrɔ ɲini i yɛrɛ la an bɛ problème min na yan dugutigi bɔra ka caman fɔ commission président bɔra ka caman fɔ dɔ nana ka na bɛn an ka sigida kan ko a ka titiri bi yan an tɛna taa ni kuma ye yɔrɔ jan n bɛ min fɔ a cidenw ye k'an ko kɔrɔn fɛ u ka kalan ko rébellion bɛ yen n'u t'a fɛ ka rébellion wuli Senu yan o k'a to an ka sunɔgɔ dɛ marifa ta anw bolo mais anw fana anw nin b'a dafa a bɛna anw fana dafalen sɔrɔ nɔ masi bɛ taama anw su de kan n'o tɛ soden kelen a tɛ ci Senu yan nɔ bilen wa den kelen tɛ dɛ maa o maa ka titiri bi yan nkalon kan a fɔra bɛɛ lajɛlen na ni titre provisoire b'i bolo ni titre b'i bolo ka na déclaration kɛ o déclaration tɛmɛlen kɔfɛ e bɛ na ka na bɛn mɔgɔ kan k'e ka titre bi yan ka dugu wɛrɛ tɔgɔ d'a kan n'u ma fɔ jatila u b'a fɔ muntugula u b'a fɔ kungo jan u b'a fɔ n t'a si dɔn anw tɛ taa yɔrɔ si bilen faamaw y'o ka kiiri tigɛ n b'a fɔ faamaw ɲɛna a ye hinɛ fantanw na walasa jamana in bɛ se ka basigi cogo min na n'o tɛ an delila ka kɛlɛ dɔ kɛ ka bamakɔ bɛɛ bɔra kalam mali bɛɛ bɔra kalam diɲɛ seleke naani bɛɛ y'a ye wa ni ala sɔnna ma fana min ye nin jugement tigɛ a tigi ka kɔn ka denw wele tuguni k'a fɔ a ye ne kun filila adamaden fɛn o fɛn bɛ ji min i bɛ se ka fili a fɔ a ye kana to jadi ka wuli dugu in kɔnɔ e sababuya la i ka ci ɲɛfɔ a ye sinon n kɛlen don ka wele bila n ka lasigidenw ma Senu fantan naani bɛɛ fɛ ni an y'a mɛn don o don an bɛɛ bɛ boli ka na ka na yɔrɔ in kunbɛn a bɛ kɛ ne komi an sira yan nɔ ni min bɛ kɛ o bɛ fɛrɛ ka kɛ an bɛ ci lase an ka merilakaw fana ma mairie ye papier di notification bɔ ka di mɔgɔw ma ka permis bɔ ka di mɔgɔw ma ni problème bi sen na don o don mun na mairie tɛ se ka wuli k'i kan ka population ni banbaci ninnu cɛ k'a bɛ population bila toujours dabu ye sunɔgɔ t'u ye tile b'an kan tasuma b'an kan an b'an kɔmi an b'an jami an m'an papier an ma yɔrɔ siɲɛ dɛ bɛɛ y'i ka yɔrɔ san i halala wari de la wa i y'a san ni papier de ye. ne ye Sedoki président ye an ka quartier yiriwa tɔn o min bɛ Senu yan o président ye ne ye an b'a fɔ ko alhamdulilayi ka kɛɲɛ n'an ka jama bɔlen ka kɛɲɛ n'an ka dugutigiw n'an ka alimamiw n'an ka ɲɛnatigɛw ta kɛɲɛ ka tugu an ka musow fana kɔ an balakaw kɔ o bɔra cogo min na o hukumu kɔnɔna la an b'a yira k'a fɔ ko an bɛ Senu de Sinuwaw ka sirafara niveau n'an b'a fɔ a ma ko Lafiyabugu 1 n'i ye sigida fɛn fɛn ta n'i ko ɲɛtaga ka ɲɛnamaya i ka da la k'a fɔ k'a bɛ ɲɛnamaya basigi de kan an bɛ sigida min na n'o ye Senu ye ko bi bɛɛ ko jamana k'a gɔnnen don mais an b'a ye k'a fɔ k'an ka kiiri tigilamaw i y'a fɔ an ka mara tigilamɔgɔw
fana ka fara olu kan n'o y'an ka kafo kunnasigiw ye ko bon k'u jɛlen t'u ka baara kɔnɔna na an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka d'a kan cogo di e bɛ se ka papiye fɛn maa min sigilen bɛ kafo kunna n'a bɛ fɔ o ma ko maire aw bɛ papiye bɔ k'a di aw ka sigidaladenw ma ko nin kɛrɛnkɛrɛnyara ka k'aw ka sigiyɔrɔ ye k'a fɔ ko maa bɛ se ka kiiri ta ka o tigilamɔgɔw fana sɛgɛrɛ tuguni aw yɛrɛ sigilen ɲɛna aw ma se ka wuli ka fɛɛrɛ ɲini o la yala an ka mairia a kun ye mun ye maire sigikun kɛra mun ye. Ne tɔgɔ ye Bakari Sangare n bɛ Senu Lafiyabugu depuis 2004 ne y'a sɔrɔ yan yɔrɔ jɔlen don k'a ban k'an y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yan o dɔnni kama ne terikɛ dɔ tun bɛ yan o b'a sɔrɔ n bɛ terminal la an bɛ exercice kɛ yan en 2004 u ka cɛkɔrɔba o ko olu bɛ yan yɔrɔ la 2004 a ka ca san 20 ye n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ça veut dire k'u bɛ a bɛ san 30 ani dɔɔni bɔ fo ka n'a kɛ après anw yɛrɛ kana sigiyɔrɔ sɔrɔ yan fana mɔgɔw tun bɛ yan depuis dugutigi b'a d'u ma yan yɛrɛ tun ye dugutigi ka foro de ka na morcellement ko b'o la ka dɔw ka terrain ta dɔw ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ka kɛrɛw bɔ ka kurankuto turu ni dɔ nana en 2007 k'ale ka 7 hectares et demi de b'o yɔrɔ la maloya ko do quoi sigida mɔgɔw en 2012 u ye procès kɛ ni dɛmu ye dɛmu min wele k'a ta yɔrɔ ye juge min tun bɛ a dɔnni kama a y'a yira dɛmu na k'a ka dossier ko c'est irrecevable ko foyi ɲɛnama t'a kɔnɔ k'a ye sigida mɔgɔw tɔɔrɔ k'a ni ɲaki yɛrɛ de ka kan 6 ans après o dɛmu kelen jamana nana ɲɛ o ma k'o ta k'o bila fasodenw ka baara la n'o ye ko ambassadeur o ye wari min sɔrɔ o nana juge wɛrɛ sɔrɔ commune 6 o juge ale de y'a yira k'ale bɛ kodɔn ka tɛmɛ juge min ye kiiri tigɛ 2012 ale de y'a yira k'ale de ta ye Mali sariya ye dɛmu ni association min nana a ye kumakan mun don a ka dossier la en 2012 2018 a ma an k'o fara a kan a ma foyi fara a kan a ma preuve foyi fara a kan preuve foyi ma sɔrɔ a bolo ka 2012 résultat min bɔra k'a di mɔgɔw ma k'o contrecarrer k'a fɔ bon ni preuve ɲɛ de sɔrɔ ka fara a kan o de kama n ko k'a ta ye cɛ o ma sɔrɔ donc dès laban i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ compléter don sigida kama an ka document b'an bolo a ka papier kɔnɔ a ko sigida sigilen don ale ka fɛn ka galon kan mais juge min ye kiiri tigɛ n'i ko k'i bɛ jamana ka ci la n'i ko k'i ye kali ala de la k'i bɛna tiɲɛ fɔ n'o ye tiɲɛ ye yanni i ka kiiri tigɛ i ko karisa e ko mɔgɔw b'i ka yɔrɔ la ko fɛn t'u bolo i b'a ɲini k'a dɔn en réalité ni fɛn b'u bolo ni fɛn t'u bolo mais a ma sɔn an ye demande la don k'an b'a fɛ expertise ka kɛ yɔrɔ la k'a t'o kɛ parce que n'a y'o kɛ a b'a dɔn min b'ale ni contrat min b'ale dɛmu cɛ o contrat tɛ abouti ne ka permis filɛ nin a y'a lajɛ komi a ko document tɛ mɔgɔw bolo ne ka permis filɛ nin ne ma nin dilan ni ne sera nin dilan ne tɛna n se min ya walahi kuluba de ka di ne la justice malien y a des mɔgɔ dɔw b'a la vraiment u bɛ baara kɛ a kɛcogo la mais mɔgɔ dɔw b'a la tu Mali ko la dɛ u bɛ yɛrɛ ko de la maa min bɛ se ka du 1000 bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na dɛmu ko k'ale ka hectare 7 ani dɔɔni de bɛ yan a bɛɛ jɔlen don maa min bɛ se k'i to bureau kɔnɔ ka nin kiiri modèle tigɛ n'i b'o kiiri tugu tigɛ ko jaw la walahi i b'o kiiri tigɛ fo diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ karisa tɛ tiɲɛ mais pourquoi i refuser juge jɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ se ka dugukolo ko kiiri tigɛ i ma passer domaine fɛ i ma passer mairie fɛ i ma passer hygiène fɛ o juge bɛ min donc e de kelen b'olu place jouer dɛmu ko k'a ka titre ye jatula ye anw ka yɔrɔ ye Senu ye den laban i kan k'a lajɛ fɛn min bɛ k'a ɲɛɲini mais i ma sɔn a y'a dɔn ni dɛmu n'i y'a ye ko dɛmu bɛ courage sɔrɔ juge dɔ de y'a kɛ n'an bɛ sa an bɛ sa n'an bɛ balo an bɛ balo ne min fɔ min ka gɛlɛn n'i bɛ kɛlɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ dugukolo sanfɛ a kɛ tiɲɛ kan ne kɔni b'a dɔn papier min bɛ ne bolo n b'a dilan administration dɔ de y'a dilan o administration bɛ an ka mun bɛ nin na mɔgɔ tɛ saya jɔrɔ ka tori jɔrɔ an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn aw ni cɛ ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sali yɛlɛma